tonton Lamini abara ko ɲuman kɛ tonton Lamini tonton Lamini a yɛrɛ ko ɲuman kɛ tonton Lamini Lamine Clédou Lamini jo avec kuma la radio Saramala tonton bɛɛ kuma Sara de la tonton bɛɛ tilɛkɛ c'est fort Ala ka barika de o émission Ala ka barika do yɛrɛ la Ala ka I sɔn I bɛ min ɲini Ala ka I bɛ min ɲini nɔgɔya tonton Lamini fo n ye Lamini aye ko ɲuman kɛ tonton Lamini aye ko ɲuman kɛ tonton aye ko ɲuman kɛ tonton aye ko ɲuman kɛ tonton ka tonton aye ko ɲuman kɛ tonton Lamini aye ko ɲuman kɛ tonton MBK aye ko ɲuman kɛ tonton Cheki aye ko ɲuman kɛ tonton aye ko ɲuman kɛ tonton Musa aye ko ɲuman kɛ tonton Alifa aye ko ɲuman kɛ tonton Atete aye ko ɲuman kɛ tanti Lobo aye ko ɲuman kɛ tonton aye ko ɲuman kɛ tonton Siti aye ko ɲuman kɛ
Fode Musa Sidibe ntunyi ninga dangoroba nya sanda ya dongli ndara de chorba e dongli ni da yere de ka sebe koroda fo an yere ka sportif ya taka ke générique vraiment kambe Mariam Sangare fo ko sebe adona saga fulike nala sonamo ya ke générique ni ni meilleur dangoroba nya sa mo ngunu be kludula mabuko kono ko sportif dongano ay wolute bi bitato lui ay bitato o ka hakatwani nala sona ni makro ka kene ni ya dokun nan de sake ambi nyorombolo Fode Musa Sidibe sekuni donko matrafa bra bele ka nyeyini ka nyesoro nga le ko ale kalandenye on sono yere ma kalanden yere te fanande ko fo kalanden fitini doni nyeyini bra be ye kalanden fitini de nga ale tay majigi buena ba ale ka doniya warla sade nga halsa ndako kale kalanden fitini we majigi ko juguye majigi ni ala ka di bela jele ma bela jele mo chama be otisi ni majigi fasona mana doni ke dron ubsingu disi waka ku kaman ku yanga ku yere ke sanayele moye o de ato filibi a chama basoro doniya min dire ema ko kono ke ere koni ere be yoro mina sisan ala ere ko ere nyogonte femi doni femi doni nego ko e farola ke ay ko e petetew aga gelere mais to gando fana ba fo ko bargo fale ko te mangambo bargo min fale ndo ko jugo mangantola ay mankan fuitola ni min fale ndo o ere ba nyini ka dugudi nga mimbe ga erera o te beredo tokaje ala ka klima tokaje ka chala donc tonton ebe ki yere ne masonga usona ka majigi goye parce que wo bunya doye ni yere bunya ala bi bunya dima ye mo bunya ala ko bunya dima ibo de bunya kono nonte ye nyini ni cha manke sekoni donc surtout anga ni hukumu konala diɲɛ sɔrɔsi fɔlɔfɔlɔ nunu n'olu ye donsow ye y'a ɲɛɲini u kɛrɛfɛ hali sini b'u tafani fɛ hali sini ma jigilon d'u ye i bɛ k'a ɲɛɲini ka taa i ye min sɔrɔ i bɛ k'o kelen kelen min laburun o bɛ k'anw fana a bɛ ka min d'an ma ala kelen pe dɔrɔn de b'a dɔn kalo kelen filɛ nin an bɛ ka min tɔmɔ i kɔ ne yɛrɛ tun bolo n ko ne fana bɛ dɔɔnin dɔn dɔɔnin ɲini kun y'o ye nka ne tɛ foyi dɔn a la n'i ye san caman kɛ dɔɔnin ɲini na i bi yamaruya ni si sera kisa dɔ ma e ye min sɔrɔ min bɛ se ka di yɔrɔ min k'o di yɔrɔ la voilà kuma bɛ n'a fɔ guwa dɔn min bɛ se ka di yɔrɔ min na i k'o di o i di b'o di o yɔrɔ la a bɛɛ fana tɛ di la a bɛɛ tɛ di la mande kuma n k'a mɛn mandekaw la mande kuma bɛɛ tɛ fɔ la de ka dɔɔnin fɔ ka dɔɔnin to an kɔnɔ foli b'i bolo wa foli bɛ yen an tɛ se ka don kuma kɔnɔ n'an ma an karamɔgɔw fo donsobaw ani donsomusow ani donsodenw ani an lamɛnba jɛkulu ani ne yɛrɛ ka université kalandenw n b'u fo k'u waleɲuman dɔn n'i y'a mɛn karamɔgɔ kunnandi ni kalanden kunnandi de bɛ na donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka donsoŋɔnifɔw fo olu de anw safinɛ ni anw fu ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn u k'a dɔn k'a fɔ ani an karamɔgɔbaw u k'a dɔn an bɛ don kuma min kɔnɔ ko dɔnniya banna o tɛ dɛ ko bɛ n'a garisɛgɛ don bɛɛ ni garisɛgɛ don don bɛ n'a garisɛgɛ don jinin bɛ n'a tɛmɛsira don an kɔni bɛ don a kɔnɔ ni fili min ye ni filiba minnu bɔra a kɔnɔ u ka ɲɛ a ma u ka telefɔni ci u k'o filiw bɔ a kɔnɔ walasa don wɛrɛ n'an sigira fili minnu donna kuma kɔnɔ an k'a jɛ an k'olu bɔ a kɔnɔ an bɛ yafa ɲini kɛ bɛɛ fɛ kuma la fɛ ka ca i hakili la i bɛ dɔ fɔ k'o tɛ gan dɔ la i b'a sɔrɔ digilen don dɔ la an bɛ yafa ɲini k'u fɛ kuma n'a taabolo don an t'a ɲini ka don maa si gasi la o kuma faamuna o ye majigi ye ka yafa deli kɛ n'an bɛna minnu fɔ n'a digira min na o ka yafa yan'an ka don kuma kɔnɔ an t'a dɔnbaga ye
o de y'a dɔnbaga ye ni fili yera yɔrɔ min na u ka ɲa ma ka weleli kɛ k'a latilen parce que an bɛ yan baro de kama ka ɲanafin bɔ ka dɔnniya ka dɔɔnin di minnu kɛlen bɛ ka donsaya kɛ bolokɔfɛfɛn ye minnu kɛlen bɛ ka donso kɛ sogofagalaw dɔrɔn ye minnu kɛlen bɛ ka donso kɛ kungo jeninaw ye minnu kɛlen bɛ ka donso kɛ sogo silatunubagaw ye minnu kɛlen bɛ ka donso kɛ k'u tɛ den to ti ba to ka sɛ kili cɛ ka bafa ni kili cɛ hali dutigi k'o fana minɛ n'o ye dundokɔrɔ ye ka dɔn k'a fɔ ko donsow to ye o kuma ɲɛfɔ yɔrɔ de don dɛ ani fana filima kuma minnu bɛ kumaw kɔnɔ ka taa mɔgɔw hakilinaw la parce que filima kuma caman anw bangera ka filima kuma caman to ye o dira anw fana ma anw kɔrɔbayara n'o ye i y'o caman natilen kɛnɛ nin kan ne yɛrɛ ka ɲininkali bɔra caman kan y'a natilen ayiwa basi tɛ ka hakilina di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn bilasira o yɔrɔ de don nka hakili la tɔntɔn yan'an ka taa ɲɛfɛ ɲininkali dɔw tun kɛr'i la yala i bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ye o la ɲininkali fɔlɔ jumɛn tɛnkun'i la fɔlɔ min tɛnkunna na o tun ye ko an ko ka an bɛnbaw lakodɔn k'u sɔn ka fɛn d'u ma fɛn min bɛ se k'a to u hakili bɛ to anw yɛrɛ la o ɲininkali bɛnba fure sɔnni bɛnba fure sɔnni dɔ tun y'o ɲininkali kɛ ko mɔgɔ caman bɛ yen olu bɛ bɛnba fure sɔn kɛ nka a bɛ kɛ i n'a fɔ ɲɛmɔgɔ kunda ou bien karamɔgɔ kunda bɛɛ bi jɛ ka taa karamɔgɔ bɛnba fure sɔn k'a sɔrɔ olu taw bɛ yen olu yɛrɛ bɛnbaw bɛ yen ko est-ce que o ka kan n'a bɛnnen don olu ka taa karamɔgɔ fa ou bien karamɔgɔ ba ou bien karamɔgɔ mɔkɛ fure sɔnni na o ye karamɔgɔ dɛmɛli de ye k'a bɛnbaw sɔn kɛ k'a bɛnbaw sɔn olu k'u janto ale la nka n'i ye karamɔgɔ bɛnba sɔn o b'a janto karamɔgɔ de la dɛ a b'a janto de la nka hakili la o kuma fɔra k'a lajɛya yan n'i ye wali bɛnba sɔn o b'a janto a yɛrɛ taw de la parce que i tɛmɛna ale de fɛ ka taa sɔnni kɛ nka e yɛrɛ taw bɛ yen parce que e fana bangera dɔ de la e bangera mun na ne ɲinana olu kɔ ne ni karamɔgɔ tɛ bulonda kelen ye a tɛ du kelen ye a ka ca la yɛrɛ a tɛ siya kelen yɛrɛ ye ne taara o bɛnba sɔn na k'i jigi da o kan k'o bɛnba de bɛna mako ɲɛ e ye a kuma ka ca a bɛ caya kojugu a bɛ caya a kuma ka ca mɔgɔ kɔni tɛ mɔgɔ bali i ka taa mɔgɔ dɛmɛ a kungo la ni karamɔgɔ ta bɛ yen o i terikɛ ta bɛ yen o i sigiɲɔgɔn ta bɛ yen o e bɛ se ka wuli ka taa kɛnɛ kan ka taa dɛmɛ hali ka kuma yɛrɛ ka a bɛnbaw wele ka i ma kasi ale bɛnbaw la u ka hinɛ ale la mɛ e ko tɛ ale de ko don i bɛ se k'o kɛ mɛ n'i yɛrɛ ta kɔni don i kan ka i ɲɛsin yɛrɛ bɛnba de ma k'o makili k'a deli ka fɛn d'a ma k'a nɔgɔya k'i ka saraka bɔ i ba ye e taara Fude Musa k'e ka saraka bɔ i ba ye e taara saraka bɔ ne ba ye voilà o de don o kelen in de don direct o y'a kansuruni ye yala e na fɛn sɔrɔ o la n tɛ fɛn sɔrɔ ne de b'a sɔrɔ e de b'a sɔrɔ parce que a bɔra e de ba ye e ba tɛ ne dɔn a b'e de dɔn kuma lasurunya y'o a nɔgɔyalenba de filɛ k'e ka saraka bɔ i bolo ba ye e taara saraka bɔ mɔgɔ wɛrɛ ba ye ayiwa o mɔgɔ wɛrɛw de b'o tɔnɔ sɔrɔ dɛ e ta bɛ k'a la baraji ni bɛ sɛbɛn ka den ma kɛ nka e mako bɛ makoba min na o sɔrɔ bɛ gɛlɛya i fɛ nka sisan hakili la ɲininkali wɛrɛ kɛra a bɛ kɛ cogo di k'i ka segin a kan a bɛ kɛ cogo di bɛnba furu bɛ sɔn cogo di a bɛ sɔn cogo min komi gɛlɛya t'a la ale ka nɔgɔn ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye e de b'i bɛnba dɔn hali n'i t'a tɔgɔ dɔn i kɔni bɛ se k'a fɔ i bɔra mɔgɔ minnu na i bɛ se k'o fɔ i da la i bɔra mɔgɔ minnu na fɛn o fɛn ka di e yɛrɛ ni ye wali n'i yɛrɛ b'a dɔn fɛn min ka di i ba ye fɛn min kun ka di i ba ye ou bien fɛn min kun ka di i mɔmuso ye k'o dumunisiya tobi k'i ŋaniya sira a kan ne ye nin de dilan k'a di denmisɛnninw ma ka denmisɛnw wele u kana sigi u k'a dun a nɛɛma ka se ne fa ma a nɛɛma ka se ne ba ma a nɛɛma ka se an ka du fure bɛɛ ma ko o ŋaniya siri k'o di
o y'o kuma bannen n'a diyara i ye yɛrɛ n'i tɛ se o si la parce que sɔrɔw tɛ kelen ye dɔw bɛ saga faga dɔw bɛ misi faga dɔw bɛ fɛn caman faga sɔrɔw tɛ kelen ye hali ni foyi yɛrɛ t'i bolo i kɔni bɛ ji min i bɛ ji min ji kelen fiɲɛnaji orobinɛlaji kɔlɔnnaji i b'o kɔni min i b'o min o dɔ ta i ka dɔɔni min a la i k'i ŋaniya siri i k'i bɛnba sɔn i k'o ji bɔn a nɛɛma ka se o ma i bɛ ji ta ji filen kɔnɔ awɔ ou i b'a ta filen kɔnɔ ou i y'a kɛ palan kɔnɔ ou i y'a kɛ fɛn o fɛn a kɛ minɛn sanuman dɔ kɔnɔ i k'i sigi awɔ i k'i bɛnbaw wele i k'i fa wele awɔ i k'i ba wele fayanfan bayanfan awɔ i k'u bɛɛ lajɛlen wele ji nin kan e ma sɔrɔ wɛrɛ kɛ dɛ u garisɛgɛ kɛra nin ji suma in de ye e bolo bi ayiwa nin ji nin i b'i makoɲaw bɛɛ fɔ a kan a bɛɛ ala ka nin ji in nɛɛma se n fa fure ka o n'o kɔ bɛɛ ma ala ka nin ji in ji suma nɛɛma se ne ba karisa a n'a kɔ bɛɛ ma aw sɔn de ye nin ye bi ne bolo nin nɛɛma in ka kɛ aw ma badabada nɛɛma ye ayiwa nin nɛɛma in ka kɛ aw ma aw ni ala cɛ bɛɛ nɛɛma ye ka a dɔ se ne yɛrɛ fana ma ka fɛn se ne ma a ka wuli k'aw jɔ ne ye ne ka nin kungo in na i bɛ sɔrɔ ka kungo nin fɔ i bɛ sɔrɔ ka kungo fɔ u k'u jɔ e ye ni kungo in na ka ni kungo in ɲɛnabɔ e ye ka kunkɔrɔta d'e ma nin na ka sewa d'e ma nin na tiɲɛni ko tɛ o i ti maa kama i kan b'i yɛrɛbakun de ma ani ka du i denw ani bɔnnaw olu ka jɔ olu aw ye nin ko in na a ka ca la nka Forimusa Sidibe u t'a fɔ k'o ye sɔnni de ye wa ayi sɔnni tɛ kelen ye sɔnni don sɔnni don an bɛ k'a bila sɔnni min sira fɛ o tɛ mɔgɔw b'a bila sɔnni min sira fɛ o tɛ diɲɛ yɛrɛ ye sɔnni de ye diɲɛ sigilen sɔnni de kan an b'a di an b'a minɛ mɔgɔ b'i sɔn i terikɛ bɛ wuli ou bien i dɔnbaga bɛ wuli se t'a ye foyi t'a ye a bɛna e Lamini da kɔngɔ Lamini n'i ma ɲɛ ne ma bi ne ka nasɔngɔ tɛ n bolo mais e bɛ min bɔ ka d'o ma k'o jigi tugu i y'a sɔn de o i y'a ni lahinɛ i y'a ni lafiya o bɛ ɲɛnɛma ma cogo min na o bɔtɔ o b'an ka forow fana ma o bɔtɔ o bɛ duwawu min kɛ o duwawu y'i ma direct parce que a y'a fɔ a sɔn fo k'a bɔra a sɔnɔmɛ a bɔra yɔrɔ min ala kelen dɔrɔn de b'o dɔn nanbara t'a duwawu la kisikasa tɛ a sɛwa la foyi t'a la a kontanna i kɔrɔ a sadi i y'a la ɲalaki a bɔra a ye duwawu k'i ye duwawu in bɔra yɔrɔ min na ka se a bɛ ka ala ɲini ni fɛn min nisɔndiya min ye ka taa e ma o de barika ka bon bon donc anw ka jate la o sɔnni sugu de don diɲɛ dɛrɛ ye sɔnni ye n'i ma mɔgɔw sɔn dɔ n'e sɔn donc mɔgɔ t'i ban i sɔn fɛn na an bɛnbaw fana t'i ban u sɔn fɛn na i mana fɛn o fɛn d'u ma ko nin de y'u sɔn fɛn ye bi u t'i jɔ nin de se b'e ye bi mais e kana ɲinɛ olu kɔ ɲinɛn kɔ de ka jugu ou bien ka t'i balabɔli bɛnba la ko k'i ta i diyagoya la k'e bɛ taa fɛn kɛ o ye k'o ka a hakili to e la e ɲinɛna ale kɔ e ɲinɛna i taw kɔ dɛ n'i ma ɲinɛ i taw kɔ i b'olu de fɔlɔ sɔn mɔgɔw miiri bɛ sɔnni min na k'o ye josɔn ye josɔn tɛ a ji ti bɔ foyi k'a bɔ ala ka dugukolo de kan a bɛ bɔ dugukolo de kan a tɛ taa bɔn fɛn foyi la donc o tɛ u hakili bɛ sɔnni min na o t'o ye n'ala sɔnna la hakili la yɔrɔ lajɛyara ayiwa ɲininkali filanan bɛ yen bon filanan min tun bɛ yen o y'a fɔ an bɔra k'o fɔ sisan o de fɔra u bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ ka taa ayiwa an bɛ an balimaw ta dɔɔni ka duman dɔ k'a la ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni don yɛrɛ kibaru ye nɛgɛjuru ye 20 ni 1 fo ni 11 makɔrɔ ka kɛnɛ de don Forimusa Sidibe o b'an bolo Modibo Traoré Kolokani Modibo a ma se ka kɛnɛ sɔrɔ a ko n'an sera k'an k'a ka foli fɔ auditeurs bɛɛ lajɛlen ye ci balilen ci cunen kɛra sera ma o ye sudalen sa o ye sudalen sa o y'a ye ale ma kɛnɛ sɔrɔ yɛrɛ tilenna man ci Forimusa tulo b'i la mais ne tun bɛ orateur ne tun bɛna alimami ka numéro de minɛ so bɛɛ ne émission participer an b'a fɔ ayiwa i bɛ weleli kɛ kɔfɛ n'ala sɔnna ma an bɛ kɛnɛ wɛrɛ de kan
nɛgɛjuru ye mugan ni kelen foni fu tan ni kelen ayiwa Fode Musa tulo b'i la hɛrɛ tilela tɔɔrɔ tɛ an tile maa ni ce anba ne ta foli diyara n ye ala ka bolo mɛn baara la amina yarabi ala ka segin gɛlɛya dɛ amina yarabi ala k'u duwawu minɛ nɛgɛjuru ye mugan ni kelen foni fu tan ni kelen ni y'a kalo kelen an bɛ dankun na wa an ma bɔ fɔlɔ dɛ waleykum salam Kante Lamine n'i ka vɛsi fila ma minɛ Kante fulakɛ b'i kɛrɛfɛ yan a tulo b'i la a fɔ a ye ko misi b'a bolo I ka ɲ'o di ou bien Lamine b'i sengo la ou bien i kan t'o ye fana aw kɔni ko k'a kan t'a si ye Lamine aw tilalen émission na n y'a wele k'a fo a fɔ a ye ko Buba Kante don i Kante Lamine n b'a ɲininka n'u taara wula kɔnɔ wula kɔnɔ fantan banta donc ne b'a fɛ u b'u yɛrɛ retrouver cogo di ni boussole de b'u bolo tile de don ou bien ni lolo de don allo ayiwa Fode Musa naam awɔ ko n'aw taara donso mana taa kungo kɔnɔ awɔ k'aw b'aw yɛrɛ ɲɛnabɔ cogo di wula fantan ni wula bantan u ma deli ka se yɔrɔ min na kabini Ala y'u da awɔ mɔgɔ tɛ don e donna wula kɔnɔ cogo o cogo ni sufɛla kɔni tɛ awɔ ja de b'i la kosɛbɛ i ja bɛ fan min fɛ bɛɛ b'i ja yɔrɔ dɔn kosɛbɛ k'a sɔrɔ hali ma don wula kɔnɔ e mana wuli k'i jɔ sisan e ja bɛ cogo min na o bɛ yɔrɔ dɔ de jira e la o kosɛbɛ tile bɛ waati min na sisan e mana wuli k'i jɔ cogo o cogo e ja tɛ se ka e kunkolo tɛ se ka sin tile bi ma cogo si la o tɛ se ka kɛ donc n'i y'i jɔ k'i tile i kunkolo bɛ taa kɔrɔn de fɛ ka tugu tile jɛngɛnna ka ban a bɛna taa ben yɔrɔ la donsoden bɛɛ b'o dɔn donc i tunu man di sufɛ o ye dolow ye dolow de bɛ jira mɔgɔw la k'a fɔ nin dolo masina o bɛ bɔ kɔrɔn fɛ n'i y'i yɛlɛma cogo o cogo n'i y'ale yɔrɔ min na ale bɛ kɔrɔn fɛ ou bien a bɛ tilebi fɛ ou bien a bɛ kɛɲɛka fɛ o de bɛ jira bɛɛ la bɛɛ k'i ɲɛnɔ t'o la n'i y'i ɲɛnɔ t'o la tununcogo t'i la n'a sɔrɔla tu yɛrɛ ka ca yɔrɔ la ni donso bɛ sirakura bɔ n'a ye dɔɔnin kɛ a bɛ jiribolonin dɔ minɛ k'o kari a bɛ jiribolonin dɔ minɛ k'o kari a tagama o tagama a b'o kari ka taama ka taa n'a bɛ sigi a b'a ɲɛnɔ to a yɛrɛ ka jiribolo karilenw na a b'a dɔn a y'a bɛɛ kari a numan de fɛ donc n'a y'i munumunu a bɛ segin a b'u bɛɛ sɔrɔ a kinin fɛ donc a tunu man di o la Lamine nin tɛ misi gɛn tuguni fɛnjugu Ala wolo mɛn la ami non a tɛ tɛmɛ nin kan n y'a faamu explication faamuyara kosɛbɛ i da sɔgɔ i ni ko i siribi Ala k'i mɛn ka kɛ Lamine yɛrɛ ni ce i k'i jija Gwanta b'i fo la Kante ba Fode Musa an bi dankuna an bi dankuna sisan nka i jɔ an ka alisa auditeurs dɔw ta parce que min ni ɲininka ja yɔrɔ nin m'o ɲɛfɔ n ye ka ɲa dɛ allo n balimakɛ Lamine oui somɔgɔ baasi t'an na Mayiga koyi baasi t'o la kɔni ayi baasi t'an na Lamine an b'o lamɛn koyi n'Ala sɔnna bon nin fana na an bɛ fɛn caman faamuya kɔnɔna na donc an kɔni bɛ foli bila o bɛɛ lajɛlen ma k'a Sidibe donc an bɛ dugawu k'a ye fana Ala ka si ni kɛnɛya di u bɛɛ lajɛlen ma Ala ka donso yiriwa parce que donsoya dabɔra mun kama olu y'o dɔn parce que fo mɔgɔw fana i k'o de dɔn mɛnɛ donsoya t'a ye dɔrɔn ka taa fɔ dɔrɔn ko n ye nin kɛ n ye nin kɛ o tɛ voilà donsoya ye cɛfarinya de ye donc Ala yɛrɛ de donso kɛ cɛfarin ye wa u ko dɔn fana ni min y'a ɲini o b'a dɔn voilà mais donsoya dɔrɔn ka don a la tilekan fɛ dɔrɔn k'i ka kɛ donso ye a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn bon o de an b'o tile de kɔnɔ donc an bɛ dugawu k'u ye Ala ka u mɛn k'a kɛ Ala k'u mɛn ka faso jɔ donc foli don Lamine i k'i la a diyara n ye Mayiga k'an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la Fode Musa i ko n'i taara kungo kɔnɔ an k'a daminɛ ja la fɔlɔ a kɛlen b'a fɔ ko donsoya kɔnɔ n'u bɛ n'i bila ka taa kungo kɔnɔ u b'i dege nin de fɔlɔ la fɛn caman fɔlɔ bɛ yen minnu ɲɛ bɛ f'i ye i karamɔgɔ de b'i kalan nin bɛɛ la n'i ma ɲɛ i n'a bi jɛ ka taa kungo kɔnɔ a b'i kalan a la wa o fana
o b'a sɔrɔ e yɛrɛ b'a dɔn ja ye min ye parce que an bɛɛ b'a fɔ ja mais ja ye sugu 3 de ye o anw b'a filɛ ko ja ye kelen ye bon bamanan n'i ye kow lajɛ o lajɛ cogo la i b'a sɔrɔ ja ye sugu 3 de ye an bi ja min ma nin ye n'o bɛ se ni i ja mana bɔ n'i y'i bolo kɔrɔta a b'a bolo kɔrɔta n'i y'i sen kɔrɔta i ja b'a sen kɔrɔta o tɛ ja ye wa o ye ja naloma ye a bɛ komi n'i photo don n'i ye photo ta k'i bolo 2 kɔrɔta ni photo taara o ye bolo 2 kɔrɔtalen don sa mais o b'a sɔrɔ e bolo jiginnen taara a mɛnna o nka ale naloma in ale bɛ to bolo kɔrɔta la photo in kɔni kan kɔni fo ka taa min kɛ o de ye ja naloma ye ani i yelen mana sigi kan i ja min bɛ bɔ i kɛrɛfɛ ou bien i ɲɛfɛ i kɛrɛfɛ o fana ye ja naloma ye nin ye ja sugu jumɛn de fɔta ye tuguni an ka bɛ ja naloma de ma sisan o de ko don n'i taara wula kɔnɔ tile b'i sigi kan ni tile sigir'i kan cogo min na i ja bɛ taa tile contraire de la n'i y'i ɲɛsin tile ma ni tile bɛ bɔ ɲɛfɛ ne y'i ɲɛsin tile ma n'a bɔ kɔrɔn fɛ e ja bɛ t'i kɔfɛ de i b'i munumunu k'i ɲɛsin ja ma donc i b'a dɔn o la k'a fɔ kɔrɔn o bɛ e kɔfɛ tile bi i ɲɛfɛ donc o ye ja naloma ka baara ye jate bi kɛ o de kan a nalolen don cogo cogo nka a b'o kelen ni kɔni a bɛ nin keguya ni ko kelen kɔni kɛ n'o ja naloma bɔra ye ja min banna fana an b'a fɔ n ja tigɛra n ja siranna n ja panna o ye ja ni kekun ye o tɔgɔ de ye ja ni kekun o de y'an ka intelligence ye n'i ko k'i bɛ intelligence yɛrɛ fɔ bamanankan na o ye ja ni kekun de ye o de b'a to nɛnɛ bɛɛ na funteni bɛɛ na ale de b'o bɛɛ dɔn i n'a fɔ sisan ne bɛna bɔ i kɔfɛ sisan ne ko ja voilà n ja bɛ pan mais a bɛ pan dɔrɔn a bɛ segin ka na a tɛ taa yɔrɔ ci a bɛ bɔ i la a bɛ segin a bɛ bɔ a bɛ segin o jatigɛ min bɛ k'i la o ye ja ni kekun de ka baara ye o ja ni kekun de b'o kɛ mais ni a bɔr'i la ka mɛn i bɛ bɔ ka bin ka bɔ ka bin i bɛ bɔ ka bin o de ye syncope ye ou bien coma i bɛ bɔ ka bin ni mɔgɔ ja tigɛra ka juguya kojugu a tigi bɛ bɔ ka bin a bɛ kirin a b'a la o kɔrɔ ye ja ni kekun tɛ yen bilen a taara a wulila fo a cogoya de bɛ kɛ sisan fo ka segin ka na n'o ja ni kekun seginna ka na a bɛ sɔrɔ k'a ɲɛ yɛlɛ a bɛ sɔrɔ ka kuma a bɛ sɔrɔ ka fɛn caman kɛ o ja ni kekun bɛ wele cogo di tubabukan na a bɛ se ka fɔ contingence ou bien intelligence voilà ne tun bɛ n'o bila amu kan bon amu fana bɛ yen parce que an fɛ farafinna min y'anw ni siya tɔw bɔ ɲɔgɔn na anw ye adamaden de dilan k'a dilan cogo fɔ k'a fɛn bɛɛ ɲɛfɔ ka ban pewu mɔgɔ si m'o fɔ an ye n'anw donna école la mun bɛ fɔ an ye ko le corps humain comprend 3 parties la tête le tronc et les membres mais n'i bɛ bamanankalan na o tɛ f'i ye mɔgɔ kan a tɛ f'i ye mɔgɔ ye fɛn 3 de ye kunkolo farikolo ani sen ani bolo ni sen ni bolo o ye tubabu ta bannen mais anw ta o y'a daminɛ de ye parce que o farikolo in yɛrɛ o y'a damana fɛn de ye fɛn min ni fɛn wɛrɛ bi o kɔnɔ fɛn wɛrɛ min b'a kɔnɔ ja in b'a kɔnɔ ja naloma b'a kɔnɔ ja ni kekun b'a kɔnɔ jaba yɛrɛ b'a kɔnɔ o jaba ye min ye o de ye komi i fila ni ɲɔgɔn ne taara filɛlikɛla fɛ yen sisan k'a ka filɛli kɛ a bɛ min ɲini k'o ye ne ko tɛ o a tɛ ne ye o a bɛ ne ja de ye o ja de ko don filɛlikɛla b'a fɔ ko i bɛna nin kɛ i bɛna nin kɛ nin bɛna f'i ma karisa a ɲɛ b'i ja de la e ja de b'o fɔ a ye donc ja in de b'a ɲɛ wa ja de b'a ɲɛ o ja de ye komi e yɛrɛ ni filɛlikɛla ye kojugu kɛ o ja la o kojugu b'e sɔrɔ o de y'a to an b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min bɛ États-Unis mɔgɔ min bɛ Chine mɔgɔ min bɛ Londres a bɛ min na ye o bɛ se ka dɔn ko bɛ se k'a sɔrɔ ka k'a la yan o b'a sɔrɔ ye a ja de nɔfɛ ja in de b'o ɲɛfɔ n'i taara filɛlikɛla fɛ yen e Lamine a b'a fɔ Lamine e kɔrɔmuso dɔ bɛ yen e ka ko ka bon o ma kosɛbɛ dɛ ale y'o kɔrɔmuso bɔ min
a ye e ka fɛn lajɛli min kɛ k'e ja yeli min kɛ a b'i kɔrɔmuso kelen de y'o kɔnɔ k'i fa y'o kɔnɔ k'i ba y'o kɔnɔ k'i muso y'o kɔnɔ k'i den y'o kɔnɔ k'i fɛn bɛɛ b'o de kɔnɔ o de ye e yɛrɛ ye donc ni fɛn min y'o sɔrɔ o fɛn b'e sɔrɔ ko a y'a siri a y'a genge i ja de ko don mais e yɛrɛ ko tɛ o n'a fɔra ko ka i siri sisan mais u tɛ taa juru ta k'i siri o mais u bɛ fɛn dɔ de ta k'e tɔgɔ f'o la k'e ja ɲini k'e ja don o kɔnɔ k'e ja siri n'o ye n'i ja sirila k'a kɛ kɛrɛkɛrɛ e Lamini tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ bilen o de ye ja ni kekuma nin ye ayi o de ye jaba nin ye jaba o de y'a to ale dɔw b'a fɔ turabuda dɔw b'a fɔ bugurida mais dɔw fana b'a fɔ ko jabɔ k'i jabɔ ka mɔgɔw jabɔ nin ye n fɔlɔ ye k'a fɔ ko jabɔ nin ye ne fɔlɔ ye ko voilà o bɛ yen a bɛ fɔ ko jabɔ de ka mɔgɔw jabɔ ka kow ɲɛdɔn u ja fɛ ɲɔ t'u yɛrɛ ko tɛ o hali n'a fɔra ko subaga ye mɔgɔ dun mɔgɔ caman b'a fɔ ko jɔn delila ka subaga ye mɔgɔ minifin woro b'a bolo a b'o dun ou bien a ka nada sigilen filɛ ko mɔgɔ sogo de b'a kɔnɔ o tɛ yen o fɛn wɛrɛw de bɛ yen baara bɛ kɛ ni min ye suya yɛrɛ bɛ baara ni olu ye o ye don wɛrɛ kuma ye nka siramugu dɔw bɛ an bɛ dɔɔnin kan ma kɔnɔ dɛ an bɛ dankun kan an bɛ dankun na suya ye tiɲɛ ye wa suya ye tiɲɛ lɛkɛsɛ don mɔgɔ dun suya tiɲɛ don wa mɔgɔ dun suya sugu bɛɛ ye lɛkɛsɛ ye n'i tɛ min dɔn i t'o de dɔn ni min ko suya tɛ tiɲɛ ye i b'i ma bɔ a tigi la a ma se subagaw de ma fɔlɔ a ɲɛ ma yɛlɛ de fɔlɔ a ɲɛ ma yɛlɛ a ma ko ye n'i ma ko ye ko bɛ se k'i sɔrɔ yɛrɛ ɲɛna i b'a kɛ des histoires c'est des histoires mais ni ko y'u sɔrɔ don min na u bɛ taa o mɔgɔ kelenw de fɛ yen walasa olu bɛ se k'u bɔ bolo la o tuma na c'est des histoires ale ta bɛ dan o don ma sisan i ko subaga bɛ mɔgɔ jaba in de minɛ voilà i ja de bɛ taa u b'o de dun o de bɛ dun o tiɲɛni ni ɲuman bɛɛ de bɛ k'o kan a ɲuman o a tiɲɛni a bɛɛ bɛ kɛ ja de kan a tɛ k'e yɛrɛ kan o a ye taa fɛn fili siraba kan a ye taa woro don ta a y'a bɔ ta a y'a don ta e Lamini min jɔlen sigilen filɛ ne ɲɛfɛ e ko tɛ o e ja de ko don ni fɛn y'o jaba in sɔrɔ e jaba sɔrɔ o fɛn b'e sɔrɔ n'i y'a mɛn voodoo ye mun ye n k'olu bɛ poupée de dilan maani awɔ u b'o kɛ u bɛ poupée dilan n'i nana u fɛ ko ne b'i fɛ sisan kari sen ka kari a bɛ e ja yɛlɛma poupée in na ka poupée in k'e ye ka poupée sen minɛ a b'a sen minɛ k'a kɛ kaw i b'a ye u bɛ sin ka miseli turu i dusukun fan fɛ voilà poupée denni dusukun fan fɛ ou bien u b'a turu ten na u mana miseli in kɔni bila yɔrɔ o yɔrɔ e yɔrɔ o kɔnɔ o b'i dimi bon a bɛɛ ye o système kelen ye o de y'a to an ko a farafinna dɔnni bɛɛ ye kelen ye n y'a ye Sierra Leone fana Sierra Leone ka taa Liberia fanfɛla la olu bɛ dungare de lajɛ olu voilà ça c'est les Mandé i ja bɛna jɔ dungare kan net u mana koko kɛ dungarew la e mana ta kɛ yɔrɔ o yɔrɔ o ko in bɛ sɔrɔ o yɔrɔ nin na n'u y'i kun de ci i b'a ye kun cira dungare la i b'a ye jeli bɛ ka bɔ i nɔfɛ jeli bɛ bɔ la bon o nɔgɔnni yɛrɛ la n'i taara a tigi sɔrɔ a bɛ yɔrɔ min na a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a tɛ kilomètre i bɛ taa sɔrɔ jeli bɛ ka bɔ a nun na yen nka u ɲɛ b'a bɛɛ la dungare la donc ja de bɛ dungare in na u b'o de gosi ka taa bɔ i yɛrɛ la fan dɔ fɛ o de ye jaba nin ye o de ye jaba nin ye n'i ja gosira i jaba gosira ko o ko la ne labɛnnen tɛ o kama o ko b'e sɔrɔ dɔw b'a kɛ ji la u bɛ ji kɛ filen kura kɔnɔ ka ka kɛtaw k'a la e bɛ mɔgɔ min ɲini k'a sigi e yɛrɛ ɲɛ b'a tigi la i bɛ fɛ an ka mun k'a la a filɛ ɲɛkɔrɔ a filɛ nin a filɛ taama la e bɛ fɛ a ka mun kɛ ne bɛ fɛ a sen ka kari sisan ka bɔ ka bin a sen bɛ kari sisan a bɛ bɔ ka bin e yɛrɛ ɲɛ na i bɛ téléphone ta k'a wele a b'a fɔ ko k'ale yɛrɛ ma dɔn min y'ale sɔrɔ ale bɔlen filɛ ka bin a sen kari la voilà a tɛ sababu kelen don a la a sababu kelen t'a la o ye farafin dɔnnifin de ye a gundo tɛ ne bolo dɛ o de y'an ka dɔnnifin ye an b'a fɔ min ma an ka sanufintigi mɔden n'o ye suruku ko ye o dɔnni b'o de bolo suruku kelen nin wa kɔnɔ o de ye sanufintigi mɔden ye sanufin ye dɔnnifin de n'Ala sɔnna an bɛ segin ka na an kɔ an bɛ jaba
i ye jaba ɲɛfɔ an ye jaba filɛlikɛlaw bɛ min ye ni a bɛ sinina ko fɔ jaba i bɛ taa sɔrɔ u bɛ sini ni sinikɛnɛ o ɲɛ b'o bɛɛ la a bɛ kunu fɔ ka bi fɔ ka sini fɔ o de y'an ka jaba ye ja kekuma ni n bɔra i kɔfɛ sisan ko min bɛ tigɛ i dusukun b'a kɛ pif n'a bɛ pan n'a bɛ siran o de ye ja ni kekuma ye ja naloma yelen mana jɔ i la n'i bɔra tile kɔrɔ sa a b'a ko k'i a filɛ i ja filɛ voilà n'i bolo kɔrɔta o i ja fana o de nalolen don bien bon maintenant sisan i bɛ kungo kɔnɔ ka taa ni tile bɛɛ ja naloma in i b'o de filɛ n'i y'i yɛlɛma bɛɛ o bɛ kɔfɛ de e ɲɛsinnen bɛ kɔrɔ ma o bɛ tile bin fɛ o b'i kɔfɛ tuma dɔ la a bɛ n'i kɛrɛ la a bɛ t'i kɛrɛ la ka munumunu ka t'i ɲɛ yɛrɛ voilà i b'a dɔn ko tile bɛ kun ka munumunu an bɛ tile waati bɛ ta ale de fɛ i bɛ tile waati ta ja de fɛ i y'a ta i yɛrɛ ja fɛ o i y'a ta jiriw ja fɛ o tile waati bɛ ta ja de fɛ o faamuna nka sisan su fɛ su dibi yɔrɔ jako kuma tɛ foyi jako kuma tɛ donso b'a yɛrɛ bɔ bolola cogo di an bɛ dankun kan dɛ donso b'a yɛrɛ bɔ bolola ka tugu a bɛ se sogofa yɔrɔ la waati min a ka ca la o b'a sɔrɔ dibiba ma don o b'a sɔrɔ dibiba ma don oui parce que tagali kungo kɔnɔ o wagati de fana jateminɛlen don donc a b'a dɔn wa a ka ca la yɛrɛ i ni mɔgɔ minnu bɛ taa kungo kɔnɔ olu de bɛ kungo dɔn ne kelen tɛ se ka wuli ka taa dugu dɔ la ka wuli sufɛ ko n bɛ taa o dugu kungo la o yamaruya tɛ ne bolo donsoya tɛ sɔn o ma donsoba de bɛ mɔgɔ dan kan min bɛ kungo in dɔn o ka baara don o ka yala yɔrɔ don o ka sogofa yɔrɔ don o de bi bila aw ɲɛ aw n'o de bi jɛ ka taa kungo kɔnɔ donc aw taara kungo fan o fan ale de b'a dɔn donc tununi ko tɛ yen fɔ ni mɔgɔ min y'a kɛ kungɛlɛya ye ka bɔ o kɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ fɛ o de la sa n'e tununa e bɛ se ka tunu n'o tɛ n'i tora ko an k'an bolo da an k'an jɔ a ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na o a tɛ kɛ yɔrɔ janba ye a ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na donc mɔgɔ tunu ka dɔgɔn o sugu la mais n'i kelen de wulila ka taa wali wula kɔnɔ wali kungo kɔnɔ e tɛ kungo min dɔn e bɛ tunu bon pour que i kana tunu su fɛ bon ni dɔɔni b'i la i fana bɛ dolow de lajɛ i bɛ dolow lajɛ o dɔɔni fana karamɔgɔbaw b'o di u ka kalanden jolenw ma u ka se ka dolow dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na étoile polaire an b'o dɔn donsow b'o dɔn dolo min ɲɛ ka di dolo bɛɛ ye su fɛ a bɛ bɔ nin fan fɛ i y'i munumunu cogo cogo a bɛ nin fan kelen fɛ ale tɛ taa yɔrɔ si Musa an tɛ se ka fɛn sɔrɔ e bolo bi yan i bɛ k'i munumunu ni kuma ye cogo min a ye dɔ bɛ kɛ ka fɔ dɔ sɔrɔla o ne ɲɛ bɛ cɛkɔrɔba la n'an tɛmɛni ka bɔ yɛlɛ o bɛ dɔn cogo di sanfɛ o jɛlen de don ni étoile bɛɛ ye n'i y'i munumunu dɔrɔn i b'ale lolo kelen bɛ to ka k'a dama na o ye fusée de ye wa ou bien o ye lolo de ye o ye lolo de ye a kelen bɛɛ bɛ to ka k'a dama i bɛ kalo ye yan i bɛ taa ale ye yan fɛ awɔ ale bɛ direction nord de indiquer mɔgɔw ye ni kalo bɔra sisan i bɛ kalo ye cɛmancɛ la i bɛ taa ale ye a man jan kalo la nka i bɛ mali kun fɛn dɔrɔn i bɛ taa ale ye fan dɔ a bɛ ɲɔgɔn ye i b'a faamu ale jɛlen a fana jɛlen don i b'a fɔ kalo bɛ cogo min na mais kalo voilà donc bon wagati dɔ la dɔw tun k'a ma ko fusée don ko tubabuw ka fusée don fusée tɛ dɛ fusée tɛ lolo de don mais ale ka bon ni dolo bɛɛ ye a ka ca la a ka bon ni dolo bɛɛ ye ni kalo ɲɛ ma jɛ kosɛbɛ ni kalo ɲɛ jɛra kojugu o bɛ dɔ bɔ ale fana ka bonya na parce que ni nɔgɔ bɛ kalo la dɔɔni ni nɔgɔ t'ale fan fɛ ale ɲɛ yelen bɛ bonya kosɛbɛ ka tɛmɛ i b'a lasa kosɛbɛ bon duguba kɔnɔ kalo dolo ye ka go oui hali kalo yelen ye ka go parce que kuran yelen y'a bɛɛ tiɲɛ n'o tɛ n'i bɛ wula kɔnɔ ni i da k'i jan ka kalo dugu sanfɛla lajɛ ka sankolo lajɛ a cɛ ka ɲi dɛ e yɛrɛ b'a dɔn ko non sankolo cɛ ka ɲi a cɛ ka ɲi kuran yelen y'a bɛɛ tiɲɛ bon an ka mɔgɔ caman bɛ yen minnu ka dɔnni fana sigilen don dolo dɔnni de kan u bɛ diɲɛ ko bɛɛ lajɛ dolo de la a bɛɛ u b'a bɛɛ dɔn dolo fɛ nin ko in bɛna nin ko in tɛmɛna nin ɲangata in bɛna an bɛ se ka nin ɲangata in kunbɛn a bɛ kunbɛn cogo min na u ka ko bɛɛ y'o de ye u ni kalow de bɛ kuma o ye astrologie de ye
o dɔnba kɛrɛnkɛrɛnnenw b'an fɛ a dan yɛrɛ tɛ dɔgɔnɔw olu ye fɛn ye u ɲɛ na k'a tɔgɔ fɔ k'a sɔrɔ tubabuw ka dɔnni na a t'i ye ɲɛ gansan na u y'a y'u ɲɛkisɛ la u b'u ka baara bɛɛ k'o kan an y'a kalan yɔrɔ dɔ la minɛ ko dɔgɔnɔw fɔlɔ de astre ninnu bɛɛ défini ka déterminer fɛngɛ ninnu k'a bɛɛ kalan k'a ban ta yana ka se tubabuw ma yala ka se tubabuw ma lipu tɛ olu bolo u ma yɛlɛ sanfɛ la ma yɛlɛ sanfɛ mais o waati yeli ni sisan yeli tɛ kelen ye diɲɛ ye yɛlɛma de ye tubabuw bɛ fɛ ka ban o de ma k'a fɔ anw ka kɔrɔ olu ye anw ye fɛn ye diɲɛ na olu an ka dɔnni ka kɔrɔ n'u ka dɔnni a barika ka bon n'u ta ye mais u b'a fɛ k'o de nɔɔni an kunkolo kɔnɔ k'a fɔ k'a t'i ye ɲɛ gansan na a t'i ye ɲɛ gansan na o ye bi de ye mais anw bɛ 4 millions d'années la an bi yan olu tun tɛ yan donc o kuma sanfɛla tun bɛ cogo min na ani sanfɛla bɛ cogo min na bi o tɛ kelen ye mais nka u tɛ se fɛ k'o yɔrɔ de fɔ yalasa anw ka kɔrɔlenya ka jira an ka dɔnni kɔrɔlenya ka jira an ka kunfinya de ka jira an na tout temps n'o tɛ o min filɛ nin ye o dolo nin o ye o kɛrɛfɛ dolo Cyrus n bɛ min ma a tɔgɔ de ko Cyrus o kɛrɛfɛ dolo nin a bɛ bɔ san 60 o san 60 chaque 60 ans ne bɛ ni dolo min ye nin ye ayi e bɛ min ni min ye o tɛ dɛ dɔgɔnɔw ye min kalan min ye k'o dɔn chaque 60 ans a bɛ fɔ a ma de ko sigidolo o de ye sigidolo ye dɔnkilidalaw bɛ to k'a fɔ voilà sigidolo o de ye sigidolo ye o sigi o ɲɛnajɛ de bɛ kɛ dɔgɔnɔw fɛ san 60 o san 60 a kan yɛrɛ bɛ yen n'o ye sigisɔ ye ni sigi bɔra sigi mana sigi kan de do i bɛ fɔ min ni dɔgɔnɔ kan si tɛ kelen ye o kan de tɔgɔ ye ko sigisɔ o kɔrɔ de ye o dɔnni kɔrɔ bɛ dɔgɔnɔw bolo kabini bi tɛ kabini bɛɛ yɔrɔ min na u bɔra n'a ye yɔrɔ min na n'a fɔra k'u bɔra Manden u bɔra n'a ye Manden ka taa yen de dugu dɔ bɛ Manden n t'a dɔn a bɛ sigi kɔfɛ de wa ka taa Kuremali sira in kɔni don u ka dɔn ni ninnu ka dɔn bɛɛ de kelen ye i ɲɛ b'o la u ka kokɛta ni ninnu ka kokɛta ne ko non o de kanibala ye n ko nin ye copie kɔn ne ma fili dɛ u ye photocopie de kɛ nin ye parce que ne tɛ maninka ye nka ne karamɔgɔ kun ye Kalasa Bagi ye n y'a ɲininka fɛn caman na o yɔrɔ a bɛ fɔ o de ma maninkala ko kanibala o de kaniba ka yɔrɔ ye o de mɔgɔw dɔgɔnɔ caman bɔra yen de ka taa u ma bɔ ye parce que u dimina ka taa u bilala u ka taa ni fɛnw de ye parce que fɛn min natɔ don an kan an bolo fɛnw a tɛn'u to yen a bɛn'u tiɲɛ donc e lamini e n'i ka kɔlɛ ani ka fɛn aw ka wuli n'olu ye aw ka taa a ye taa ka taa lakana o tun ye Sumankurun de natɔla yiratɔ ye wa ayi o tɛ Sumankurun ye o ye arabu de natɔla ye ouais depuis kɛra o ko wagati de o wagati parce que olu silamɛya dontɔ dɔgɔnɔw ma Sunjata olu ma Sunjata dɔn ou bien légir tɛ de Sunjata bɛ bɔ tuma min na ayi légir tɛ bon peut-être légir fɔlɔ parce que légir fɔlɔ bɔra arabula de ka na Éthiopie o de ye religion u y'u diinɛ wuliko fɔlɔ k'a bɛna kɛlɛ kɛ ka carin diɲɛ na u ye finko fɔlɔ min kɛ dɔgɔnɔw y'a ye depuis o wagati de bon dɔgɔnɔw don wa maninkaw don wa ne hakili la maninkaw don parce que o y'a sɔrɔ u ma kɛ dɔgɔnɔ ye bon dɔgɔnin tɛ wa dɔgɔnin de don voilà dɔgɔnin wulila olu wulila a fɔra k'olu ka wuli kabini o waati ka taa u ye jate minnu bɔlen don sisan u ye 11 siècle de kɛ siècle 11 u bɛ k'a ɲɛɲini u bɛ ka taa ka bɔ Manden ka t'u sigiyɔrɔ la yan fɛ u sigiyɔrɔ la donc n'u ye sera yɔrɔ dɔ la u b'u sigi u bi san caman kɛ sigira u ye yɔrɔ caman munumunu u munumununa yɔrɔ caman yali ka se u sigiyɔrɔ la o de y'a to n'a fɔra ko ka mɔgɔw sigira yɔrɔ min ni yɔrɔ min na an ka jamana in kɔnɔ o de kalan kun kan ka kɛ an k'o dɔn n'an y'o dɔn an ka yɛrɛ dɔn bi sabati o de fɛ kosɛbɛ
parce que an ka fɛn caman bɛ yen ne taara Benin u ka université la université Calavi la ne taara sɔrɔ professeur min ye ne jatigi ne taara sɔrɔ o ye turabu masa de ye Benin turabu u b'a fɔ a ma ko fa olu ta ye fa ye mais a n'an ta bɛɛ ye kelen so 16 kelen in don tɔgɔ ninnu dɔw bɔlen don dɔw bɔlen tɛ mais ma jamu cogo bon a fɛn bɛɛ ye kelen bon olu y'o sɔrɔ cogo di Manden Carna c'est qu'an bɛɛ de ye kelen ye Manden Carna fo an ka sɔn o de ma ko farafinna bɛɛ de ye kelen ye dɔw i sigiyɔrɔ bɛ différence ni danfarani dɔ don ni dɔ cɛ i sigiyɔrɔ bɛ danfarani dɔ don ni dɔ cɛ n'a fɔra ko anw ni minnu bɛ Benin k'an n'olu ye kelen ye kuma na ni minnu bɛ Mali la dun y'a dɔn kelenya kɔni dan y'o ye voilà n'Ala sɔnna ma Fode Musa an bɛ ninakili dɔɔni ni wagati dɔ tɛmɛna sa an bi sɔrɔ ka tɛmɛ n'a tɔ ye nka hakili la an bɛ se ka mɔgɔ 1 2 ta yan'o wagati o fana cɛ nɛgɛjuru ye 20 21 fonifu 11 an bɛ dankun na dɛ jako dɔɔni ɲɛfɔra an ɲa la nka n'i b'a tɔ nɔfɛ i bɛ wuli ka se a dɔnbagaw ma yɛrɛ tilenna allo nɛgɛjuru ye 21 fon allo nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 an tulo b'i la yɛrɛ tilenna allo oui n balimakɛ kuma b'i bolo Lamine bonjour awa ni ce ça va bien merci ça va ne karamɔgɔ fo maintenant ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ a bɛ kuma mun na an ka tradition ko de don tradition an taabolo kɔrɔ bon maintenant je suis en train de constater au fait ninnu b'a la ka tunu sinon même ka dabila au profit des religions bon ale hakilina ye mun ye o la dɔ de kan ka bila ka dɔ bɛ dɔ tiɲɛ wa finalement les gens moi-même je suis dans l'embarras par rapport à cette situation mɔgɔ si tɛ taa fan kelen tɛ mɔgɔ si la tuguni n ka taa farafinya sira fɛ wa ou bien n k'o bila n ka silamɛya de ta wa ou bien n ka taa sira jumɛn de fɛ voilà bon maintenant ça donne cette impression comme si notre origine n'était pas bien fondée ou soit n'est pas bonne du tout parce que à chaque chose, j'ai entendu un jour à la radio où l'ORTN était allé interviewer un village. On a posé la question, quels sont les chasseurs qui ont passé, les chefs de village, ceux qui n'ont pas en un mot, tu vois, et au cas culturel là, dîner de bain. Donc, il y a bain fort, maintenant, on a reçu dîner comment, au coup, dîner qu'on est, on nous bédounas la mer là. Et au coup, ma couca corlon toiwa. Au coup, le corlon bétoué. Faut dire qu'on gagne la domina. Samina, on ta corlon baradoke pour que sans kama. Wasamina fana. Samina. Mais pourquoi on est trop blafo au dit corlon kodoy? Tu vois, donc finalement, je me dis que même, est-ce qu'il y a un temps pour faire ça, quelque part? Il y a un tas de flux. Tarapassement de la alors que Odanga reflète, c'est notre image, c'est notre raison d'être dans cette société. Mais finalement, je ne sais plus que faire à Betara. Comment on va venir qui veut donner Bauer et Ninibi, Kramo, Iba Nininga Sengita. Kramoke, Chamaï Volambla. Ka ideme ka kuma kononga Fode Musa bini Jabi. Ale ka kalan sera kundama belebele jolen bala a ye tubabu kalan kɛ ko sa danna farafin kalan a b'o fana kan dɛ nka min kɔni bɛ min f'i ye a fɔra de kan ka ɲina an ta kɔ kan k'u ta ta a fan fila bɛɛ fɛ wa u sera an na dɛ a fɔra de kan ka ɲina an ta kɔ an k'u ta ta olu ka rois ye mɔgɔ faga mais ils n'ont jamais été des rois sanguinaires. OK. Napoléon ye fagali kɛ fama tɔgɔ tɛ se ka bɔ un chef de guerre un roi qui a combattu combien de villes combien de villages et tɔgɔ bɛ se ka bɔ cogo di manamana la ten
n'a à tout fort ko Napoléon kumbe ka boy en fait tout un peuple tremble. Et pourquoi il tremble Mouna mais eux, ils n'ont jamais été des rois sanguinaires. Mais nous, nos rois ont été toujours des rois sanguinaires. On a eu toujours des présidents non démocrates. Et chez eux, là-bas, les présidents non démocrates, c'est des grands démocrates, c'est des grands philosophes, c'est des grands penseurs. Et nous, on est sombres ici. Bon, excuse-moi, mais c'est pas à moi de répondre à tout cela. Nga Fodem Sabini Jabi miniti dama ni kono ya famu ok merci bien là ibe wakati ni kunkuru ni ndama aywa radio Kledu ko ye erkodi oui nala salama ambi fu kan barajaga information Fodem sa aywa mini blasra aywa basite ansera ga modibo ka donglu soro Moudou bina danada aywa ki jansana quoi danse bo kansoni nawa namina afana mu matene makani wale Maya yisro manala la dini bana nyazo Maja lolo sai ke nya kono ngamo nya mo sai nya la bala kale panga ye bala de dona Jagane ni bola ye nya na ya bo wele Kamari sai do ba wele ka ya bo wele Abari la bu yana de daga pitri wele na Magandra ne bichi fasa kada ngamono ndra dulu dulu ko yara tani ndra dulu dulu ko te so sar me to mo ma kul bali yari le jaga yi ku bo ho be mangono bamoro bo trawale jaga bela tu ngono bo mangono bamoro bo trawale jaga kula ngono ngono bo be mangono bamoro bo trawale Wajija ningo la kono bakono mangono bamuru bo trawale Masonya ba me mangono bamuru bo trawale Ma yan ledenga Ma ju ko yoro ma dunu ka me bla jama ja tenya ni tigina ma ja tunu ma ja Jaga puru kala tu ma ja so sar ni to mo ma kul bali yakule jagandana ndaba mo ke wati ndanda ba mo ke santi ndanda mo ke deli jagandana non jaw do ra ma de wazo adagale duwe te adaguna ke ma sri manyale ma tununga me tununga ma jaga to sa disa jama tununga tununga ma jaga ngano boli tununa Jaga ngora baba no ka jaw nyono fora so te so da Ko shinda nyula ko di sidan der baba mene Guru fayara ni wala ni tula dun ko ma je so sa ni ko mo Ma chagun wara wa marabati ni dodo front aglanye wa wori ni jula taglanye wa sina magani ni dodo front aglanye jaga mali kulu do ra kulu bali yagun wala ma juru ko yoro gakala ngono me ngono bomoro wadra wale ma marse yago wale ma ga bo chedu do nani chedu wada la sunu ko maja kana du ro kana ko kono
kana ke soma yete benyana kana ke dondo yete benyana ka wara lu fa gonda ku ba gonda ya ka sigilu fa gonda ku ba gonda ya ka malu fa gonda ku ba gonda ya ka bala lu fa gonda ku ba gonda ya ipa wala le soma la tete ko robo fe ma kulu wala yago nesu ma kulu wala yago ne jaga ne tandana bo mo ya ki dendige jaga fi kan tanan ngo ganyana da kamur bo kan tanan dani man tanan ngo ganyani ko nyuma jaga saju ti do nguru ti do jina ti do wala ti do de wana ko la ko ti do wado do bo na sabu fi sabu ko no man tene watelo kan tanan dani man tanan ngo ganyani ko nyuma ma e mani de mo so be shila lo so du ko maja ma sabi bwani nyoko jake ka safuru yete ba ma tojo to ka yanga ma fako ya moka ma kantana no ni mandana ngo ke nye dunu nyuma ma e mani sukuna ke nye dunu nyuma jaga ba ma bi sukuna no ke ka safuru yete ba ma tojo to ka yanga ma fako ya moka ma kulu bali ya kunisu ma kulu bali ya kunle ma ndara jurte wala janjang aso ne ko maja ka wazula bala ba ma tawle ka kurga sidi wole jaga wara ba chacho jaga taban jaga femini marafati ni wala ni tula kuma je so sar ni to mo jaga zabanga la jaga do na morbat no wajuru bo yoro kram hoge no to morbat no jaga fa bolo morbat no na jaga daga fa morbat no na masigi fa morbat no na jaga mali fa morbat no na jaga sense fa morbat no na jaga damba bla morbat no na jaga punga jam fa morbat no na jaga duga de sanyi no to morbat no na bani tawande ma kulwali yagule man nana kan ngana fana bali tan ngana nana kan ko roba yoro bali te ko roba da jaga kulwali yagule wajala ba kulukara fajala kuna majala ba ko jiro jala kuna majala ba bajiro jala kuna ma ngajala ba ko jala ka jala ma jala jaga kulwali yagule wande kara kuluku ni be ka ba ka do dala kuluku be ko nda ka ba bala da ma kulwali yagule wande kara jirju ba ni ga mena mena kan tamana jirba fa ko ga mena mena nana ma kul bali yagule wande kara baji ni ga je kan tamana jiba fa ko ga je galada ngabi no ba fana ko ko le me jana bo we ma de bina la ka nyada ma je nga frondo ga nyela bo je frondo ta nyela bo je da jaga kul bali yagule ma de bina la ka nyada jaga je nga tangala ga je jala tangala ta je jala da ma kul bali yagule ma de bina la ka nyada jaga jin ngal sama suye wara dala fula sama ta wara dala kanyada ni be jula mate na wala nda jula ma yela yuru so mana la jini bana nyazo jaga jalo lo sa ga nya ko ngam ko nya ko sa jula wala gale fama hay ko ba ala ta dana jaga ndana bole jenjang aso ne kuma ja ka se ko la bamba no la ka ke ga balo wole ma sharo mara sigle ye ko ma ga tu na fe ma jamano se ko jaga se ko jangana blandu na jaga mara kala ko ni na mula jandu na ma ka bo sama kala ma kul wali ya bole jaga se ka to cheba ta so jaga se ka so ba be ta so jaga se ko to mo jandu na jaga par ja bliji funo to nguna na bliji kala jara par jana se ko ma kulubali yagule jaga kumi ko la ba ma na jose tununa jaga matandola sama ja tununa sira korani la munu be tununa jaga njola ju ko tununa jaga taba ngala su tununa na ba tununa taba ma gangara ni bichi ba jaga nganguru mashallah bali ma kuno don nyuye ni dole dura kulu bali ya kuno wala ndara dura tunu ma so sar ni to ma kulu bali ya kulle jaga pana ya juru kamora jaga shin ya juru kamora ngane mandana fu ya wor kola wane mandana fu ya san kola ina boya janga ne kono ni yete be manga
Ami senkana kuma kɛ so kɔnɔ kan bɛ Modibo fo kosɛbɛ ale ma sira sɔrɔ Modibo Traoré Kolokani ni y'ale de kan gɔnifɔ kan ye a bɛ kuma kan bi cɛkɔrɔba fo a nɔfɛ kosɛbɛ Fode Musa Sidibe bi yan nɛgɛjuru ye 20 ni kelen foni futa ni kelen hakili la Fode Musa ɲininkali min tenkuri la k'a fɔ ko ayiwa an bɛ taa ni tubabu ka taabolo de wa arabu taabolo de bonyana wa jɔn de ka taabolo ɲana ou que an y'an ta in bila an ma kɛ mɔgɔ ma yɛlɛma ye wa est-ce que mɔgɔ wɛrɛ ta bɛna ɲa an bolo fana silamɛya matarafalen tɛ kosɛbɛ selibagaw kɔni ka ca kɛ nka jɔn de ye silamɛ ye kuma ka ca ala ka kiliman d'a ma amina ya rabbi tubabu cayara tubabu ko farafin ka faro ka bɛɛ ka kɛ tubabu ye nka tigi tubabu bɛ ka jɔn de kɛ tubabu ye voilà farafinna tubabu bi jɔn fila yɛrɛ ye dɔ ye o mɔgɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ ne m'o ye o u y'an bɔ u m'an bɔ a kan u kɔni u y'an digi ka don u ka fɛn da fɛ de voilà a diyara kɔsana mɔgɔw yɛrɛ de fana ye ka k'u ɲɔgɔn ye nka u sɔnnen bɛ jɔn na ala ye donko don da n'an ye télé lajɛ u bɛ mɔgɔw cɛla k'u bila avion kɔnɔ ka na ala ye donko don da hali minnu wolola ye hali minnu faw bangera ye farafinw na u b'a fɔ olu ma donko don ko négro u m'a fɔ a si ma fɔlɔ ko le blanc naturalisé français o de bɛ fɔ tuma bɛɛ nka mɔgɔ si tɛ français d'origine y'u la Charles Aznavour banna sisan ne yɛrɛ fo ka journaliste hinɛ don ne la voilà ni fɛn dɔ de la kɔlɔsi titre fɔlɔw la ils ont écrit ko décès du grand chanteur compositeur Charles Aznavour voilà alors que Johnny Hallyday ka titre là c'était différent le grand chanteur français on met toujours la France devant nka Charles Aznavour la u hésitera ja o kɛra Arménie fɛ ka tɛmɛ olu kan o fana digir'u la fana o ma bɛn o ma ko mais qu'il était le plus français des Arméniens et encore plus français que les Français. Exactement. Mais on n'a pas dit le français Charles Aznavour. Voilà. Parce que le monsieur a réclamé sa nationalité arménienne. Donc, n'a ka leba. Mais a yɛrɛ bɛ tubabukan mɛn ka tɛmɛ hali tubabukɛ yɛrɛ kan. Nka tubabuw siranna k'a fɔ a ma ko tubabu don. Parce que a y'a yuru la ne t'aw dɔn ye. Oui, exactement. Manakaw fɛ cogo cogo mais n bɔyɔrɔ fana bɛ yen mais an de ko fo an ka kɛ olu ye k'an to yan jagoya wa an ma deli ka se u fɛ yɛrɛ an ye min ye télé la ani an ye min kalan livre kɔnɔ caman ta tɛ livre kalan yɛrɛ an ye minnu ye télé la caman hakili la k'o de ye tiɲɛ ye sinima minnu bɛ bɔ mɔgɔ caman hakili la ko sinima in ye tiɲɛ ye sinima ye dɔ ka fɛn sɛbɛnnen de ye ka sɔrɔ k'a bɔ k'a jira a bɛ komi n'i ye du ta an ka fɛn no an kɔni b'a dɔn k'a fɔ kɔni fɛn mɔntelen de don tubabuw fana ta in y'o de ye k'i ka ja ɲuman yira walasa i bɔyɔrɔ i b'a fɛ minnu ka da i bɔyɔrɔ la olu ka da la diɲɛ muso ɲuman bɛɛ b'olu de fɛ yen diɲɛ ko ɲuman kɛ bɛɛ b'olu de fɛ yen diɲɛ so ɲuman bɛɛ b'olu de fɛ yen diɲɛ dumuni ɲuman bɛɛ b'olu de fɛ yen aw de taa la fɛn kolon ye aw kana k'aw yɛrɛ fɛ a ye kan fɛ n balimakɛ ye ɲininkali de kɛ o ko yala an b'an kunfɛ de wa an ye min bila o de man ɲi wa wali ta de ka ɲi wa ou bien an ta de ka ɲi k'an bɛ se ka segin a ma tuguni wa u dun banna bɛɛ jenini na ka ban min bɛ se ka fɔ fɛn fɔlɔ min bɛ fɔ mɔgɔ si t'i i danbe ni i ka hɔrɔnya bila tulonkɛ kan ko dɔ de bina jagoya de y'a to an y'a bila caman tɛ fɛ k'o fɔ mais fo an k'o de fɔ ko tɛmɛnenw a tiɲɛ fɔli ta tɛ fɛn tiɲɛ la o n'an m'a tiɲɛ fɔ bi sini anw de bɛ minɛ ko an ye kalon tigɛ mɔgɔw ye mɔgɔ si ma ka taabolo bila ka tugu wali taabolo la a ja kan k'a fɔ ko nin ka taabolo de ka di n ye n bɛ tugu a nɔfɛ a tɛ kɛ o kan i bɛ jagoya de tubabu donna an fɛ yan colonisation na u donna ni mun ye u ma don ni mugu ni kisɛ ye an ka mɔgɔw banna ni jamana diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ banna colonisation ma Mali dugukolo kan maliyɛnw de banna ma ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan fo an k'o de bila an kunkolo la Samori y'a kɛlɛ kɛ ka ban u ye Segukaw y'a kɛlɛ kɛ ka ban u ye Sikasokaw y'a kɛlɛ kɛ ka ban u ye anw ma deli ka sɔn u ye ni jagoya tɛ
kun bi jose y'a kɛlɛ kɛ ka ban u ye anw ma deli ka sɔn u mana anw siɲɛ ni minɛ o jagoya an donna la jagoya de kɛlɛ bon o ye tubabu ta ye o y'an kɔrɔ ye mais hali kɔrɔlen na u ye arabu ta ye an ma sɔn u ye ala kama an sɔn n'u ye jagoya de la n'i ma sɔn n bɛ kari kana tigɛ e k'o ye ne y'o fagacogo ye e b'i tile e bɛ tugu an kɔ hali sini o bɛ k'o de kɛ fo an ka sɔn o de ma o de kɛra an na k'an traumatiser k'an bɔ mɔgɔya yɛrɛ la k'an kuma yɛlɛma o de kɛra an bɛnbaw la k'u kuma yɛlɛma o bɛɛ la u ma sɔn dɛ o bɛɛ la u ma sɔn o la an bɛ dɔnkilinin kelen mɔgɔw hakili jigin o la parce que an ka dɔnkilidalaba dɔ bɛ yen Mali yɛrɛ y'a ta k'a yanga kosɛbɛ n'o ye Bazumanaba ye Mali Bazumanaba an y'a tɔgɔ yanga ka fɛn bɛɛ fɔ mais a ka dɔnkiliw bɛ yen an m'a ɲini dɔnkili da kelen k'u kɔrɔ ayi a tɛ lamɛla yɛrɛ ni fo ni ORTM y'a da wa ni saba dara ka tugu ɲɔgɔn na ko ko mun bɛ jamana kɔnɔ ko awɔ parce que c'est à dire cɛkɔrɔba taara k'a calquer fɛn dɔ de kan voilà ko ni événement tɛ ko jabaranin t'a bɔ voilà arajosoba t'a bɔ voilà ko n'i y'a ye u y'a bɔ dɔrɔn u y'a ka dɔnkili da dɔrɔn ko koba dɔ bɛ nale ni faama sigi tɛ faama dɔ la binna ou ko dɔ bɛ na ɲɛfɔ mɔgɔw ye Mali kunkan kan o ye fɛnba ye kɛ nka mais a ma dɔnkili fana da o dɔrɔn kama a fɔra de ko e k'a lamɛn i ka so kɔnɔ ne k'a lamɛn n ka so kɔnɔ a bɛ ka kumakan min fɔ bɛɛ lajɛlen k'a lamɛn ladilikan don u ka kunnafoni d'i ma i yɛrɛ kan a ka dɔnkili dɔ bɛ yen ma an terikɛ hakili jigin o la a k'a ɲini a k'a lamɛn a b'a fɔ a kɔnɔ ko sike dandigi mari konjo a ye to an ka dɔɔnin fɔ laji mori ye n kɛ tozo ye mori ko nga yɛlɛ jirijana sike dandigi mari konjo a ye tɔn ka dɔɔnin fɔ aw ye laji mori ye n kɛ tozo ye mori ko nga yɛlɛ jirijana bon nin dɔnkili nin de bɛ nin kuma cɛ ka ɲininkali kuma yɛrɛ bɛɛ ban pewu lajimori ye n kɛ tonso ye a ko n ka yɛlɛ jirijana n ka yɛlɛ jirijana o kɔrɔ ye di o kɔrɔ de ye lajimori nalen a ko mɔgɔw ka yɛlɛma de jagoya muru b'a bolo fɛnw b'a bolo tama b'a bolo marifa b'a bolo a bɛ yɛlɛma de a bɛ kɛ tonso de ye a tɛ wara ye bilen a tɛ kɔnɔ ye wa a bɛ tila ka yɛlɛ jirijan na o jirijan ye mun ye ale na ni hakilila kura min ye ko an ka yɛlɛ o la bon a bɛɛ bɛ ten dɔɔnin dɔɔnin ka taa cɛkɔrɔba y'o fɔ an ye ka tila ka duguw fɔ lajimori ye dugu minnu ci ka da ɲɔgɔn kan a y'o duguw tɔgɔw fɔ a bɛ Foni fɔ a bɛ Mɛkɔlɛn fɔ a bɛ dugu wɛrɛw fɔ lajimori olu de ci olu mɔgɔ minnu bolila olu kɛra tozo ye jagoya la k'u ka yɛlɛ jirijan na donc an ka o de bila an kunkolo la k'a fɔ arabu donn'an fɛ u ma don ni deli ye tubabu donn'an fɛ u ma don an fɛ ni deli ye u bɛɛ donn'an fɛ jagoya de la an bɛ yɛlɛma an bɛ kɛ ko wɛrɛ de ye min t'an yɛrɛ ye donc mɔgɔw caman ye taabolo kɔrɔw bila nka o bɛɛ la an kana fili don fili kɔnɔ taabolo kɔrɔw a bɛɛ ma jeni wa a bɛɛ tɛ se ka jeni a bɛɛ ma fili wa a bɛɛ tɛ se ka fili caman kɔni dɛnna kɛrɛfɛ u dɛnna de u dɛnnen don kɛrɛfɛ wa a tigilamɔgɔw bɛ yen a b'u bolo bi a b'u bolo sini a taabolo kɔrɔw b'u kɔnɔ bi a b'u kɔnɔ sini u b'a di u ka kalandenw ma ka taa sira ni sira Fodémusa dugu dasiri bɛ yen wa dugu dasiri bɛ dugu caman na hali sini mɔgɔ tɛ maga dugu dasiri la du dasiri bɛ yen wa du dasiri bɛ du caman kɔnɔ du o du b'i yɛrɛ bonya hali n'i bɔra i faso la ka na duguba kɔnɔ i bɛna n'i ka du dasiri fɛn dɔ y'i bolo k'a don i ka du kɔnɔ mɔgɔ b'a yɛrɛ kalama an bɛ dan kun kan donc du dasiri bɛ yen dugu dasiri bɛ yen an ka dɔnniya kɔrɔw bɛ yen a caman bɛ yen ne y'a fɔ kuma daminɛ kɔnɔ yan kabini dɔgɔkunjan tɛmɛnen ninnu na n ko donsoya ye min ye donsoya ko e bɛ se ka don donsoya la an tɛ siya ɲini i fɛ an tɛ diinɛ ɲini i fɛ an tɛ si ɲini i fɛ an tɛ foyi ɲini i fɛ an tɛ bɔyɔrɔ ɲini i fɛ
o kɔrɔ ye di o kɔrɔ ye mɔgɔ bɛ se ka don donsoya kɔnɔ min ye chrétien ye mɔgɔ bɛ se ka don donsoya kɔnɔ min ye silamɛ ye wa farafinna taabolo de y'o ye farafin ma mɔgɔ si bali ka don a ka dɔnniya kɔnɔ nka e de b'a fɔ ne min bɛna don a ka dɔnniya kɔnɔ nin yɔrɔ in bɛ yen ne tɛ tɛmɛ o kan ni ne sera o yɔrɔ la ne bi jɔ ka tugu ne ka taabolo tɛ sɔn ne ka tɛmɛ nin yɔrɔ kan farafin tɛ ban mɔgɔ la o la o donc anw ma ban olu la nka olu de banna anw ka fɛn bɛɛ la u bannen don a bɛɛ la hali an ka finiw an ka donfiniw jama u bannen don la ko o donfiniw tɛ donfini ɲɛnama ye an k'an ka donfiniw yɛlɛma tubabuw b'o la arabuw b'o la silamɛ b'o la chrétien b'o la k'an k'an ta de bila an k'an ta de bila an tɔgɔ bɛ min na a bɛ se ka fɔ ko nin de ye farafin ye fo an k'o de bila olu k'u yɛrɛ ye anw na wa o t'an k'u dɔ ye dɛ i kɛra cogo o cogo arabukɛ t'i jate foyi ye n'i ye farafin ye u t'an jate foyi ye bi jɔn kɔ hali sini fɛn o fɛn ye arabulakɛ u bɛɛ bɛ se ka téléphone ci ka a témoigner ne ye arabulakɛ ne ye san 1 kɛ Algérie i ti filɛ foyi ye farafin kɔ i kalanna k'i kun ci cogo cogo e ye jɔn de ye u b'i filɛ jɔn de ye n'u ma f'i ma zitun fiman i wele tɔgɔ y'o ye i b'a f'i ma hartan u bi tɔgɔ dɔ kɔni bɛ f'e ma min ni tɔgɔ min n'olu tɛ kelen ye olu tɛ kelen ye et puis mun b'olu bila mun b'olu bila e sanfɛ voilà o fana tubabula fana bɛ o cogo la ne ye 4 ans de kɛ tubabu ka du kɔnɔ an ka fɛn bɛɛ ye kelen ye u to u na u fɛn bɛɛ a bɛɛ ye kelen ye an ka fɛn bɛɛ ye kelen ye ne y'u dɔn o senfɛ fo k'u dɔnna kare tubabu tɛ se ka anw jate foyi ye fo u bɛ mɔgɔ min sanfɛ n'i y'a ɲɛf'u ɲɛna dɔw b'a faamu k'a fɔ ko farafin de fɔlɔ la tubabu wo arabu wo chinois wo fɛn o fɛn a bɛɛ bɔra farafin de la diɲɛ sɔnn'o ma ka ban o anw de bɛ retard la anw farafinw yɛrɛ de bannen don o ma k'anw de ye diɲɛ den fɔlɔ ye an de bannen don o ma Fode Musa u ma lavage de cerveau de kan na wa an bɛ na kɔfɛ dɔɔnin an bɛ dankun kan dɛ an bɛ dankun kan an ma bɔ dankun kan nin bɛɛ dankun kuma de ye n'i y'a walawala a bɛ taa bolo nin bɛɛ de la nka yanni bolo fara ka caya an bɛ segin an kɔ dɔɔnin parce que ne tatɔ la ne ma yirifɛn kari donc n'an taara kojugu ne segin ma tɔ la e segin cogo b'i kan janaloma ne m'o jate ne m'o ɲininka e m'o jate minɛ jabalaba ne ma fɛn fɔ e ma fɛn fɔ jani kekuma ne n'o ma kuma lolo in ma ban o kalannen na mais n'i taara ne ye kojugu a bɛ gɛlɛya an segin bɛ gɛlɛya d'accord an ka segin kɔ dɔɔnin donsoya silamɛya silamɛ bɛ se ka donsoya kɛ wa parce que i ka kuma dɔ y'a jira k'a fɔ k'u tanga foyi fɛ u tanga foyi fɛ an ka taabolo foyi n bɛ segin o kan silamɛya matarafalen bɛ mɔgɔ min bolo kosɛbɛ yala u bɛ se k'an ka donsoya kɛ a yɛrɛ kɛ n dun bɛ donsoya mɛ ni donsoya yɛrɛ de ye koyi an bɛ se ka min fɔ donsoya yɛrɛ a yɛrɛ yala ni min ko k'ale bɛ misali silamɛya yɛrɛ de kɔ misali kelen b'an bolo n m'a fɔ jihadisiw ka silamɛya dɛ u nana silamɛya min sɔrɔ an fɛ yan misali kelen b'an bolo an ka karamɔgɔba n'o ye Bala ye Misira Bala a ye donsoya kɛ fɔ k'a fɔ a y'a kɛ ka tila ka kɛ i b'a fɔ misiri welela ye misiri kɔnɔ o bɛɛ la a salen kɔ y'a dɔn ko bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ su de la o parce que jujɔn man gɛlɛn fɔ laban a salen a sayɔrɔ la a sudon don a fɔra de ko k'a di silamɛw ma u k'u ta kɛ parce que a ye silamɛya kɛ silamɛw y'u ta kɛ su la n'olu tilala tuma min u y'a di donsow ma a labanna donsow de bolo donsow ka sɔrɔ k'u ka baara kɛ k'a su ta fɔ fɛn na ka taama n'a ye ka mugu ci a kunna ka taa su don a su don cogo la donsow ka su don cogo la bon donc o kɔrɔ ye mun ye o kɔrɔ de ye k'a fɔ donso t'i ban mɔgɔ la k'i ye silamɛ ye silamɛ de bɛ ban donso la ko donso don donc kusamantiya bɔra min donso t'i ban mɔgɔ la k'i ye chrétien ye n tun bɛ n'o ɲininkali chrétien de bɛ se ka ban yala chrétien bɛ se ka kɛ donso ye wa chrétien falen bɛ kɛ donso ye donso falen a yɛrɛ de bɛ se k'a fɔ bon nin bɛ donsoya kɔnɔ
Ntinike. Ayi ne to n'o ye. Ne ko k'i t'o kɛ. I ka kɛ donso yɛrɛ. I bi kɛ donso yɛrɛ ka donso laada dɔn ka donso sira taama. K'a kɛwale kɛ. Parce que an b'a fɔ donsoya. Mɔgɔ tilennen de ye donso ye o. Or diinɛ ninnu fana bi mun fɔ de. U nana fɛn ninnu sɔrɔ, u nana tilennenya sɔrɔ an fɛ. U ma na ni tilennenya ye koyi. U m'anw dege tilennenya la o. U m'anw dege yɛrɛ bonya la, yɛrɛ dɔnni. U m'anw dege o la o. U nana olu sɔrɔ anw fɛ yan. Ka walimuso to yen, ka walimuso kɔn. Anw b'a fɔ o ma ko faden to. An ti faden to dun. Olu nana o sɔrɔ anw fɛ. Olu m'o fɔ anw ye o. U m'anw kalan o la o. Bon donc o taabolo de bɛ donsoya kɔnɔ. O taabolo tilenneyaw de bɛ donsoya kɔnɔ. N ti mɔgɔ kɔrɔfɔ, n ti don mɔgɔ gasi la, n ti mɔgɔ nambara, n ti mɔgɔ bolofɛn ta, n ti kalon da mɔgɔ la, n ti mɔgɔ faga. O fɛn ninnu olu nana olu sɔrɔ anw bolo k'a sɔrɔ olu ka diinɛ ma fɔ anw ye. Olu tun b'anw bolo yan. Donc n'u nana olu sɔrɔ anw bolo, n'i y'a ye u ka diinɛ yɛrɛ fanga sɔrɔ anw fɛ yan. Parce que an bɛ taabolo ye kelen. Voilà. Fo fɛn kelen. Seli. Olu ko seli o ye salati ye olu ka kan na. Seli t'anw ka kan na. An ko sɔnni. O de b'an bɔ ɲɔgɔn na. An ko sɔnni olu ko seli. Awɔ. O de b'an bɔ ɲɔgɔn na. Bon ni mɔgɔ min jɛna ni seli ye, donso ti ban ko i bi donsoya kɔnɔ ko e ye donso ye k'i ti seli o. Donso ti ban o ma o. Hali n'an bɛ donso ɲɛnajɛ la, ni seli waati sera, minnu bɛ seli ko kan, u b'u ka minɛnw cɛ u bɛ t'u ka seli kɛ. Minnu tɛ seli ko kan, olu bɛ t'u ka ɲɛnajɛ la. N'u tilala u bɛ n'an sɔrɔ ɲɛnajɛ la, an bɛ continuer. I ye hakili jigin. Diɲɛ ka di sa. Diɲɛ ka di, yala ka di. A ka d'a bɛɛ ye. Ne taara groupe dɔ de sɔrɔ. Fudebusa dugu bɛ buteli ni kanjan kaw bɛ min wo tɔ tɛ mɔgɔ si la. Sisan tournée fɔlɔ kɛra ka tournée filanan kɛ, tournée sabanan nana bɛn ni seli waati ye quoi, seli fana. Da wulila sɔgɔma ye. Ne ka secrétaire ni sigilen kɔrɔ ne ka dudu filɛ. Ninnu bɛɛ de wulila. Verre tɔ bɛ min bolo o, min ka buteli bi camancɛ la o, min tilala o, min bɛ ka hɔɔ, min bɛ k'i dɔn o, min yɛrɛ tɛ se ka jɔ o, nin bɛɛ de wulila ka taa. F'a ka sɛmɛ maa la. F'a ka sɛmɛ mɔgɔ la, nin bɛɛ de wulila ka taa seliji ta, ka n'u jɔ dɛbɛn kan. F'u yɛrɛ bɛ lengelanga. Mais minnu bɛ ka lengelanga, fo dɔw ninnu b'olu seri walasa u kana bɔ ka bɛn. Furusa ninnu bɛɛ de y'u tenbiri ka wuli ka fɛ. U tilalen, u nan'u sigi ka buteli ne ko bon donc i y'a ye sa wa, a fɛn bɛɛ de bɛ, bon diinɛ fana ye fɛnba de ye o, fɛn fitinin tɛ, fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ. Avec diinɛ, bon n t'a dɔn diinɛ ɲɛfɔbagaw de don wa, ou bien anw de m'a faamu wa, mais u b'a fɔ cogo min na ani ka a fɛn cogo min na, ani ne bɛ mɔgɔ dɔw ye taabolo dɔw kan. Tiɲɛ yɛrɛ la. I donni diinɛ la, ne ka jate la, anw ka dɔnni na, i donni diinɛ la, niveau de b'a la. A ye e ye diinɛ dɔn k'i to ko minnu kan. E delina kow de don. N'a fɔra i k'o bila don n'a dugujɛ, a bɛ don i ka maaya la. Donc i bɛ nɛgɛn dɔɔnin de pour que i bɛ se ka kɛ olu sago ye. Diinɛ nan'o de kan. A ka ca la u b'o sira de taama ni mɔgɔw ye. Minnu b'a faamu dɛ, k'a fɔ mɔgɔ filita tɛ yen, mɔgɔ tɛ fili, bɛɛ bɛ se ka récupérer fɛn dɔ kama. Donc anw bɛ sira min nɔfɛ, k'a fɔ ko anw ka kɔrɔlen. Anw ka kɔrɔlen de ka kɔrɔ n'a bɛɛ ye. A ka kɔrɔ n'a ye anw fɛ yan, hali olu yɛrɛw fɛ yen. A ka kɔrɔ n'a ye olu yɛrɛw fɛ yen. A ka kɔrɔ ni diinɛw ye olu yɛrɛw fɛ yen. Bɛɛ y'a dɔn, u bɛɛ b'a fɔ ko alikaba kɔnɔ, boliw de tun bɛ yen. Sɔnni tun bɛ yen. Seli tun tɛ yen. O kɔrɔ, u nana sɔrɔ anw b'o kelen de kan. Donc o kɔrɔ de ye anw ka bolitigiya n'an ka sɔnniw, o ka kɔrɔ ni silamɛya ye. Silamɛya nana ka na olu de latilen caman ka fɔli la. Bon n'a nana ka n'olu latilen, bon a sera ka minnu latilen a b'olu latilen, mais a kana fɔ de ko o de ka kɔrɔ n'a bɛɛ ye. Donc n'a diyara mɔgɔ min ye, ne ka kuma tɛ ko mɔgɔ ka bɔ i ka diinɛ la ka tugu fɛn wɛrɛ kɔ ko ye. An ka kuma ye k'a ɲɛfɔ de.
famuyali ka kɛ mɔgɔw k'a faamu n bɛ silamɛya kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ silamɛya nana an fɛ yen ka fɛn wɛrɛ de sɔrɔ yan i kan k'o o fɛn ye silamɛya bonya cogo min na e kɛlen silamɛ e fana kan k'o fɛn bonya o cogo la i kan k'o bonya i ye mɔgɔw sɔrɔ a kan olu ma sɔn ka don silamɛya la u b'u ka sɔnni na a y'u bonya diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ni bonya ka kan n'a y'a ta ɲɛf'u ye n'u ma sɔn ka don a y'u bonya n'a y'u bonya ni doni jara min ye o bi don mais ni doni ma ja min ye a y'u bonya quand même parce que fana b'aw bonya a dan ye aw y'a ka misiriw jɔ dugukolo kan mais sɔnnikɛlaw ka dugukolow de don sɔnnikɛlaw ka dugukolow de don a ye diinɛ warala cogo o cogo anw fɛ yan a bɛ wara kɛnɛ kan kɛnɛ min tun ye sɔnnikɛlaw de ta ye fɔlɔ olu de ta don u bi jɛn k'a da aw ma ou bien u bi don a ka diinɛ la u bi sɔrɔ k'a da aw ma o kow de don donc mɔgɔ min sɔnna e ka sigi a fɛ bon ne tilala k'a fɔ k'o ti mɔgɔ ye o ti fɛn ye k'o kɛ ɲuguntɔ fɛn ye k'a kɛ komi n'i ben'o gɛn ka bɔ a ka dugu la y'a dɔn o kuma ka gɛlɛ dɔɔni dɛ bon ne hakili la ɲininkaliw b'o kan mais n'i y'a ye fana kuma caman bi fɔ silamɛya kɔnɔ ko filankafoya man ɲi u b'o de fɔ anw ka ɲɛfɔli kun ye filankafoya ka dabila mɔgɔw ka kow ɲɛdɔn u ka kow faamu n'i bi kɛ silamɛ ye i ka k'a ye i tilen n'i bi bɔ silamɛya fana kɔnɔ i ka bɔ kelen ye bɛɛ k'i ye i yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ne bɔra ou bien ne ma don yɛrɛ ne ma deli ka don bon maintenant an bɛ dankun na donc an bɛ kan ka silamɛya dɛmɛ cogo dɔ la an b'a bɛɛ dɛmɛ an bɛ dankun na awɔ an bɛ dankun na an tɛ ka bɔ dankun na dɛ ayi an bɔ man di ni kuma bɔra yan n'a digira mɔgɔ min na o ka hakɛ to n'i y'a sigi ten farafin min bɛ tilen k'a fɔ ko ka bɔ filankafoya nin kan n bi Mali de dɔn Bamako n'i y'a sigi 10 est-ce que 9 ani 9 bɛɛ tɛ filankafoya la ayiwa kuma filɛ dɛ kuma filɛ bon mais n mako bi min na yala filankafoya de don wa 9 ani 9 n t'a dɔn ni sera fɔ cogo awɔ a fɔ cogo ɲɛna 9 a bɛ faamu hakilitigiw b'a faamu a bɛ faamu ayiwa n'a ma taa fɛlɛ la a ka na sogo kɔrɔlen dɔ di a kan e ma nin fɔ joona o n'o tɛ e ma nin fɔ ne na ni nin sɔrɔ kɛnɛ kan yan i tun b'a fɔ yala a ka don studio kɔnɔ ɲininkali ka di ye san nka bi ta a bɛ ɲɛnabɔ a ma nɔgɔ n bɛ k'o fɔ kun jumɛn na yala olu bɛ filankafoya dilan wa i wolola ka fɛn min sɔrɔ yen a bila man di dɛ a bila man di an tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔla yan nka i b'a mɔgɔ ma falenba dɔw ye yɔrɔ dɔw la minnu kɛlen bɛ c'est-à-dire e yɛrɛ tellement que silamɛya b'u bolo cogo façon dɔ la n'i yɛrɛ y'u ye a bɛ k'i b'a fɔ k'i ka sujulu bin i b'olu ye yɔrɔ dɔ la u bɛ ka ko dɔ kɛ u ɲɛna mɔgɔ ɲɛ t'u la ne ko n ko farafinya nin bila ma nɔgɔn dɛ a man ka bila tɛ ka yala filo ye filankafoya de ye wa parce que u bangera ka nin de sɔrɔ yen n'a chauffera ni silamɛya bɛ droite de fɛ farafinya bɛ gauche fɛ n'a bilenna yan sisan bɛɛ bɛ taa gauche fɛ bɛɛ bɛ taa gauche fɛ dɛ o ka ca bon sisan sira jumɛn don est-ce que i bɛna se k'o jaabi ne bon a ka gɛlɛn nka n bɛ se ka hakilani fɔ a kɔnɔ sira jumɛn de don sira fɔ n ye kɛ ne ka hakilila ye min ye parce que n y'a mɛn maninkaw da ko to ka tugu c'est-à-dire ni ko to ka tugu siranbagatɔ kɔ k'o ka fisa i ka tugu yilanyilanbagatɔ kɔ donc n'an y'a jate minɛ farafin maliyɛn bɛɛ bɛ yilanyilanbagatɔ de voilà farafin maliyɛn si tɛ jitɔ ye n bɛn'o kɔrɔmasurun f'i ye mun na maninkaw de y'a fɛ maninkaw ko ka di n ye kojugu maninkaw ko ka di ne ye kojugu ko to ka tugu siranbagatɔ kɔ k'o ka fisa i ka tugu yilanyilanbagatɔ kɔ parce que n'a fɔra sa baw
ko jito be bou ale bi sira jankelen de minɛ dɛ hala ta kofla mais ko yilan bagato wa fo de ngata gauche fa ngata droite fa ngata gauche fa ngata droite voilà donc to min garo bale mine amine baga bena amine a jolendo ama décision kelen si ta fo ko ngata gauche fa ngata droite fa bon si ça ni a jate mine malien sigi tan kononton in be yilan bagato de amanto seli allah akbar mais na groupe basara sisa Tauro be Tauro donné do ala ka klima dam ne ma fo de fo de musa de fo de musa ma fo de aya yidi ne ga duriye muga ni kele fu tan kele ambe mo fla salata ambi temena ibe nga nyini gali jabi sira jumene kay ibe na mi ibe ko kima kibse ka doni fala ayo ambi bolo eratlina eredo ayo fo de musa tlobila wa ne kuma fe ka yin gawo est-ce que ni silamɛ banana o a bɛ se ka se bolitigi ma ko k'a furakɛ ni fura b'o bolo ayiwa Fodémoussa parce que donso min tɛ seli a ne mɔ donso bolitigi quoi a ne mɔ t'a dɔn n'a y'a faamuya a y'a faamuya an ka ne yɛrɛ ka ɲininkali tɛ nin de kan wa ne nɛgɛjuru ye mugan kelen fundifu tan ni kelen yɛrɛ tilenna. Allô? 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 Oui, Mbalwaki, en Tlobila. Allô? En Tlobila. Allô? En Tlobé est là. Aïwa, quel est ma foko alemala ben nega juri muga ni kele fufu tan kele radio Clédou do makoro ka kene en Tlobila retlena. Allô? Oui, allô? Allô? Encore? Madana ne wala fu ya ka tele kan numéro damina ka dia ya soranga kere ban ne ba alsa ima beni asrae anga foli biye de juri muga ni kele funifu tani kele fudi musa sidibi Tlobila retlena ebika radio fra en Tlobila oui allô ebika radio fra ibe radio infra allô retlina oui en Tlobila oui ne te connais foli radio kuma ni la baro en kadi rere te foli o belajere kliru baragala belajere no fode musa ala ka sin jan kenada mo na la sonama baro en jarane rere ami fo ne juri muga ni kele funifu tan kele makoro ka kenedo fode musa sidibe Tlobila retlina allô allô Kambe Sikaso oui Mbalwaki en Tlobila oui ma alhamdulillah nere ala ke ne famal chaman soro kuma ni ko lala sino ko nyanga makoro ko di le mu fanye ne don so ya kun tabola ka balma ula balo ka singi ula balo so mo ne ko ko lala ko ula balo o no foranye ne na kuma do de fo kuma ko na o de jara mi ere kusube ka fara ere ka kuma senega o woro ye kaira mo la ite tamuna ika taula ni fitamuna iko to yi ikle ako kuma ba ira le ka kuma te ka slami ala goshi ika ka kuma te ka donso ya sangorota o kuma ni woro ngono ne famali ba de ko la kusube ni ala ka je ame do gal bi ala ga emission sangorota amina ya rabbi al bi ala ga o me ankoro nalla sona ala ga kili mandama amina ya rabbi ala ba ngoni mandi amina ya rabbi an chaw ga barala ajaranye ma ne juri muga ni kele funi futan kele fudi musa sidibe Tlobila retlena allô ambe dankuna ayo alema sira folo Fodémoussa Tlobila ambe dankuna retlena oui allô lami oui Mbalwaki kuma bi bolo somoko be bashitana alhamdulillah lami ne ya kwa kuma nunu name ne re ka family ni sonin kuina dakika du libali du parce que soni e fait mawbi différentes au niveau entier bi fen woro so minti alay oui soni min konelu mais bi soni ke ka hine ke pema femi nimba don
o sɔni min b'i nafa par exemple silamɛya kɔnɔna na ziyara u b'a fɔ ziyara ye mun de ye n ka taa ziyara kɛ n fa ye ou bien n ka kɛ n ba ye o ye ka taa hinɛlasi k'a ma hinɛlasi min a bɛ se ka hakili to n na donc pour que ka Fode Musa ka kuma sɔn ji la sɔni o ti baasi ye parce que o ye ka sɔni kɛ sɔni min ni i ka makɔrɔ min n'a banna ka fɛn lasa ma fɛn min b'a to e yɛrɛ mago bɛ min na e fana bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na ayiwa Fode Musa kuma laban y'o ye kuma bɛ filɛ i bolo nin ye dɛ ayiwa ko sira jumɛn de bon i bɛ hakɛ to sira jumɛn de tilennen don ayiwa sira bɛɛ tilennen don a mɔgɔw ka hakɛ to silamɛw ka hakɛ to kerecɛnw ka hakɛ to an ka kɔrɔlen siratigiw fana ka hakɛ to an dabama y'an da a ma sira kelen d'an ma ni i yɛrɛ sɔnna sira min ye e bɛnbaw y'i bila sira min kan k'o de ye sira ye mɔgɔ wɛrɛ nan'a f'e ye ko ayi i bɛnbaw bɛ fili la u tun bɛ sira min kan o tɛ sira ye nin de ye sira kura ye i bɛ tugu nin de kɔ nin de b'i kisi bon ne sɔnna ka tugu o kɔ bon jɔnni ye janfan kɛ i y'i bɛnbaw janfa waa tari i y'i ka sira kɔrɔ de bila k'o janfa bon donc a bɛɛ bɛ ten dɔɔni dɔɔni donc ne kɔni hakili la mɔgɔ yɛrɛ i ni kun mana sɔn min ma i yɛrɛ mana da la k'a fɔ nin de ye sira ye nin de ɲɛfɔra ne ye ne bɛ nin de faamu ne bɛ n yɛrɛ dɔn nin sira de kɔnɔ tugu o sira kɔ a ka ca la i bɛ bɔ o sira fɛ ni mɔgɔ min ko an ka kɔrɔlen mɔgɔw ka ca olu bɛ kɔrɔlen kan u ko kɔrɔlen de y'a ye olu b'o de dɔn olu hakili la ni kisiko bɛ yen parce que kisiko kuma ka ca an ka dɔnniya n'an ka fɛn ma sɔn olu fɛn sugu ninnu ma yɛrɛ an ka dɔnniya ma sɔn o ma mais o ye wali dɔnni de nalen ye ka na ko an bɛ kisi ko an ka siran Ala ɲɛ anw fɛ an tɛ siran Ala ɲɛ mɔgɔ man ka siran i daba ma ɲɛ o i bɛ k'a fɛ de mɔgɔ bɛ siran wara de ye anw bɛ siran wara de ye anw bɛ siran waraninkalan de ye anw bɛ siran sajugu de ye mais anw bɛ an daba ma de fɛ Ala ka hinɛ Wulematu Keyita la ne bamuso Ala ka hinɛ a la ale de tun b'a fɔ tuma bɛɛ n'a y'i sigi k'i miiri a bɛ télé lajɛ a b'a fɔ ko bɛɛ bɛnba y'i tɔɔrɔ ni bamananw bɔra sa olu b'u ka dɔn kɛ après télé b'a yɛlɛma a bɛ na ni dɔgɔnɔw ye olu fana b'u ka dɔn kɛ a bɛ na ni sinaf a b'a fɔ n tun y'a fɔ n ko bɛɛ bɛnba y'a tɔɔrɔ nin ye ninnu fana ka dɔn kɛ cogo ye ninnu fana yan tɛ ninnu fana na bon maintenant dɔw fana bɛ na fɛ kɔrɔna mɔgɔw bɛ na olu fana bɛ n'u kamakun kɛ taa a b'a fɔ m'a fɔ a ye n ko bɛɛ bɛnba y'a tɔɔrɔ yan tɛ ninnu fana kamakun donc i bɛnba mana min yir'i la o de jɛlen do i bolo i wolola o de kɔnɔ e b'o de faamu i balola o de kɔnɔ i kɔrɔbayara o de kɔnɔ o de bɛ ka fɔ i ka kan na i b'o de faamu ni kun ye o de minɛ k'i ka taa o kɔ siraw tɛ kelen ye mais a bɛɛ kan ka taa dabama fɛ kan ka taa laban yɔrɔ ko tous les chemins mènent à Rome tous les chemins mènent à Rome sira ka ca min bɛ taa Itali nka a bɛɛ bɛ Itali de nɔfɛ a bɛɛ bɛ o de nɔfɛ bon o min filɛ nin ye anw siranna o de ɲɛ anw bidenw siran bɛ o de ɲɛ ka an ka da la k'a fɔ anw bɛnbaw ma kojugu kɛ anw bɛnbaw ma kokolon kɛ tɔw nana n'u ta ye cogo min na k'olu bɛnbaw ye nin baara ta u ye nin baara ta u ye nin baara ta u nana sɔrɔ anw fana bɛnbaw ye dɔ baara ten ka dɔ baara ten ka dɔ baara ten ka bila anw ɲɛ ka di anw ma k'o don anw bolo olu de nana k'o man ɲi anw m'a fɔ a man ɲi o est-ce que anw de ko k'a man ɲi mɔgɔ wɛrɛ de nana fɔ an ye k'a man ɲi o yɔrɔnin dɛ mɔgɔ wɛrɛ de nana fɔ an ye k'a man ɲi k'a man ɲi oui an yɛrɛ m'a fɔ an yɛrɛ m'a fɔ tɛ komi nɛgɛkɔrɔsigi wa an ka o ye misali ye anw yɛrɛ m'a fɔ ko nɛgɛkɔrɔsigi man ɲi
mɔgɔ wɛrɛ de nana fɔ an ye k'a maɲi k'an bɔ a kan et puis o kɛra sɔgɔmada in na kɔrɔ de an bɛ ɲɛna yan o kɛra sɔgɔmada in na kɔrɔ k'an bɔ a kan ne yɛrɛ tɛ bɔ kun yɛrɛ dɔn o la k'an bɔ a kan pewu fo ka tila k'a la tɔn ko n'i minɛna la k'i bɛ taa kaso kɛ bɛɛ b'a la bon a bɛɛ bɛ ten dɔ y'a fɔ émission dɔ la ko farafin ka fɔlɔ a ka gale ko mɔgɔ wɛrɛ de y'o fɔ an ye ne ko tiɲɛ n k'a ma kalon tigɛ mais mɔgɔ wɛrɛ bɛna ne bɛna e ka du kɔnɔ Lamine e ka du tun bɛ cogo min na fɔlɔ ne de k'o ɲɛfɔ e ye e ka o minɛ ka da o la ka diɲɛ minɛ n'o ye ko wala ne ka du tun bɛ tan de ne ka du tun bɛ tan ko jɔn y'a f'i ye ko Fode Musa de y'a f'i ye o tumana maa t'aw ka so e yɛrɛ b'i ka du dɔ cogo min lafilili kɛra bon donc a caman de bɛ ten olu de nana fɔ an ye Fode Musa ko an ka sira maɲi Fode Musa ko an ka sira ye bidaya ye min nana fɔ an ye k'an ka sira maɲi a jateminɛ dɛ min nana fɔ an ye an ka sira maɲi tubabu sira fɛ an ka taa tubabu sira fɛ u nana an ka kɔra dege yan u nana an ka ngɔnunw dege u nana an ka jembefɔw dege u nana don an ka dɔfɔ kɔnɔ k'an ka balanifɔw dege k'an ka dɔfɔ ta ka taa n'a ye pewu ka taa livre dilan n'a ye ka tila k'a ci an yɛrɛ ma tuguni an b'o livre kalan ka da o la k'o de ye tiɲɛ ye an ka professeurs an ka historiens les éminents professeurs historiens chercheurs S-qualité olu de bɛ tila ka taa o don olu ka livrew kɔnɔ ka Philippe ta ka Jean-Pierre ta ka Jacob ta ka Eric ta k'u hakilina bɔ o kan k'o sɛbɛ ka sɔrɔ k'a fɔ k'ale Burama y'o sɛbɛ ko l'éminent professeur a filɛ nin ye Sunjata tun bɛ tan de Samori tun bɛ tan de c'est vrai que c'était un sanguinaire a tun bɛ denkuranin bɔ a bakɔ la k'a susu kolon kɔnɔ o tun b'o sɔrɔ k'o fana sɛbɛ ka sɔrɔ a ma wuli ka taa a sun kɔrɔ ma chercheur foyi ye k'a taara an ka farafin na k'a taara kalo 1 kalo 2 kalo 3 kɛ Surakala a taara kalo 7 kɛ Miyankala olu fɛ o ɲɛɲinini kan k'a dɔn tigi kuma min fɔra la ko tiɲɛ don a tiɲɛ tɛ u dɛlen b'u ka climatiseur kɔrɔ yan an m'a kɛ olu de kan k'o kɛlɛ kɛ voilà o baara ma kɛ cogo min na hali an ka diinɛ baara fana ma kɛ o cogo la ten a baara ma kɛ min nana fɔ an ye ko nin de don mais yali a ka fɔ a ye ko nin don mais jumɛn tun b'aw bolo yan u t'o fɔ anw ye o tɔgɔfɛbila tun bɛ yan ko an tun bɛ fagali kɛ musokɔrɔnin tun bɛ yan an tun bɛ ɲɔgɔn sogo dun an tun b'a don tan an b'a bɔ tan alors que a fagali n'a ɲɔgɔn sogo dun ni ɲɔgɔn fɛn olu de nana n'a ye olu de y'an bila o la n'o tɛ o tun t'anw fɛ yan an ka baga ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn faga ka ɲɔgɔn lebu ka ɲɔgɔn wayiba o tun t'anw fɛ yan olu de nan'o don an na parce que minnu tugur'u kɔ u y'olu kɔ don tɔw ma u ni tɔw tɛ kan kelen fɔ tugun dugu dɔw kɛra dugu 2 ye dugu dɔw kɛra dugu kura ani sokala ye o bɛɛ ye mɔgɔw kɔ donna ɲɔgɔn ma cogo min na walasa olu bɛ se ka fanga sɔrɔ hali sini u t'o dilan de u y'o fanga sɔrɔ o fanga sɔrɔlen fana o de y'a to u bɛ kan ka hakili ko dɔɔni an hakili t'i yɛlɛma n'i taar'u ka université la ka taa kalan kɛ u bɛ min f'i ye i kan i yɛrɛ kan e yɛrɛ b'i sigi ko est-ce que nin ye ne ye ni e ye école siya dɔ ye ko i majiginnen don i sɔnnen don diɲɛ ko bɛɛ ye i ti kalan ye fɛn min ye e t'o dɔn u bɛ min f'e ye e b'o minɛ komi o de ye sanu kurukutu ye e bɛ se i ka n'o de fɔ an ye yan mais n'i ye kalanden dɔ i b'i ban monsieur bɛ kan ka min fɔ kalo don anw ti tan anw ma deli ka kɛ tan o y'o de kɛ Samori denkɛ la wa voilà anw ma deli ka kɛ tan an bɛɛ échappera la dɔɔni anw échappera ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ne yɛrɛ échappera la dɔɔni i banna parce que ne ye n ban mais mɔgɔ tun bɛ ne kɔkɔrɔ n'o ye tubabuw ye olu yɛrɛ tun bannen don ka ban parce que ɲuman bɛ siya bɛɛ la olu tun bannen don ne ye n ban ka se niveau min na n'olu tun tɛ yen ne tun bɛ gɛn ka bɔ Sorbonne na tellement que o y'a dɔn k'e ye mɔgɔ bannen ne bannen don i tɛ ka sɔn olu ta ma ne tɛ ka sɔn olu ta ma olu bɛ fɛ ne ka don sira min fɛ ne kun tɛ don fɛ n tɛ wa nin de ye tiɲɛ nin tɛ tiɲɛ ye ne bɛ kan ka min fɔ o de ye tiɲɛ ye o de ye wulibali ye u labanna ka sɔn o ma 7 heures de soutenance ne y'o de kɛ
wolonfila soutenance kelen ne y'o de kɛ n b'u bolo o mɔgɔ wolonfila ko fɔ e kɛ o tabla ko olu ta bɛ taa farafin kelen de b'a la o mɔgɔ wolonfila ala ma hinɛ na Yusu Tata Sise ale de kun y'a ne ka jury la farafin ye nka ale tun sɔnnen do ta in ma wa ale kun sɔnni fo ka dan tɛmɛ ala ka tilema d'a ma amina yarabi ayiwa sira tilennen ko ni i ni ye min minɛ k'i ka taa o fɛ i ka taa o fɛ o de ye sira tilennen ne kɔni fɛ dɛ o de ye sira tilennen an bɛ dankun na an kana fila don ɲɔgɔn na an kana saba don ɲɔgɔn na min ko politiki fura ko ni fura banana e ka fura e silamɛba ye e ka fura bɛ politiki de bolo n'i ma sɔn politiki ka furakɛ ma n'i sara silamɛya la i bɛ taa jahanɛmɛ na o i bɛ taa dɛ parce que i yɛrɛ fa i bɛ taa parce que fura ye min bolo ala de y'a da o ala ka tilema da ala de ye politiki da ala ye da cogo min ala ye politiki da ala ye dɔnniya min don politiki la o t'e la ne y'i ban o ka fura la k'o ye politiki ye i bɛ taa dɛ ala m'o fɔ dɛ i bɛ taa i bɛ taa n'i sera pɔnda la u b'i lajɔ ye k'i ɲininka voilà donc an bɛ fɛ ka yɔrɔnin min fɔ o ye mɔgɔw k'a dɔn boli yɛrɛ ye min ye parce que olu nana an fɛ yan ka n'an ka fɛnw ka tɔgɔdaw la ka sɔndaw la ka jogodaw la u m'anw yɛrɛ ɲininka aw ka boli ye mun ye aw ka boli sɔn ye mun ye jogo jumɛn bɛ boli la anw ma ɲininka o la o olu de y'a ye dɔrɔn k'u ta fɔ ka d'a kan k'a man ɲi anw fana sɔnn'o ma k'a sɔrɔ n'i y'a jate minɛ ko anw bɛ boli kɛ ala ye ne de ye n ka boli dilan ne bɛ se ka n sigi cogo di k'o boli ye ne da o tɛ se ka kɛ o ne de b'a dilan n'an bɛ min ɲini a fɛ n'a ma se ka kɛ n bɛ taa fili baji la ka tila k'a fɔ a ye ka da kan k'a fɔ a ye ka da kan n'i ka farin ne y'i dilan nin de kama e k'i yɛrɛ yira n na sa voilà nka n'i ma sɔn nin ma ayiwa n b'i yɔrɔ tiɲɛ dɛ voilà n b'i walaka mɔgɔ t'o fɔ ala ye voilà o tɛ fɔ ala ye ala de b'i walaka ala de b'i walaka nka e t'a ala walaka ayi nɛgɛjuru ye 21 ni kelen fu tan ni kelen Fode Musa wagati ko tile bila ya a ma nɔgɔn dɛ u ye doni daminɛ an bɛ an balima kelen fila ta yɛrɛ tilenna yɛrɛ dɔrɔn an bɛ dankun kan alhamdulilayi professeur ka kuma ye tiɲɛ na farafina kuma ka di ne ye sabula a ka di ne ye ne yɛrɛ ka farafina dɔn an tun bɛ cogo min na mais boliko ni diinɛko sira ala ko tiɲɛ farafina yɛrɛ ne bɛ k'a défend mais boliko sira ye silamɛya tɛ se k'o défend lagosi tɛ dɛ k'a fɔ lagosi tɛ mais boli ye mun ye boli an ka jate la mɔgɔ bɛ fɛn min ɲini boli fɛ boli tɛ se k'o di i ma sabula ala de an dan silamɛya b'a yira an kan ka ala de deli i n'a fɔ ala yɛrɛ b'a fɔ an ye an ka deli ale b'an sɔn mais yali k'ala deli o ne taara ko i ka imam i ka misirisiri la a ka ɲɛ i ma k'ala deli ye o t'o kɛ wa o b'o kɛ imam o ye sababu ye o ye sababu ye voilà bon après min jaabi sisan ni sɔn ma i b'a jaabi directement bon ni b'i jaabi directement n b'a f'i ye farafinya la anw tɛ se ka an sigi k'an da waga k'an da sin an daba ma a ka bon anw ka fɔli yɛrɛ ma a ka bon an k'an da ɲɛsin ala ma k'an bɛ kuma k'an da ɲɛsin ma cogo c'est-à-dire a ka bon ala ka bon farafin bolo cogo min na n'an b'a fɔ a ma ko an daba ma a ka bon an bolo anw tɛ se k'an da sin ale ma k'a fɔ k'a ka nin k'an ye ou bien a ka nin ɲɛnabɔ parce que anw fɛ ale kɔ donna diɲɛ na wa a t'i ɲɛsin diɲɛ ma tuguni o ye yala o ye farafinw ka jate ye o ye farafinw ka jate ye bon n bɛna min f'i ye donc n dabama ye fɛn minnu dilan anw b'o fɛnw de fara ɲɔgɔn kan ko a fɔ olu ye olu ka ɲa ma u k'an ka ci se an dabama ma anw tɛ taa mɔgɔ fɛ yen dɛ an yɛrɛ ye fɛn minnu dilan ni fanga b'olu la ni barika b'olu la n'o dilanla ni dabama ka fɛnw ye a ka fɛn dalenw an m'u fɛn da dɛ ale de ye fɛnw da o fɛnw de fanga min b'olu la an b'o kelen kelen fara ɲɔgɔn kan o de bɛ kɛ fangaba kelen ye k'a sɔrɔ ka a fɔ ye o ka ɲa ma komi anw tɛ se ka kuma dabama fɛ direct la ale ka ɲa ma ale k'anw ka ci lase o fɛn min b'anw bolo an k'o de ma ko boli n'i y'a ye k'i b'a fɔ ko adamaden dɔ ka fisa dɔ ye
an ka farafinya la mɔgɔ ma misa mɔgɔ ye mɔgɔ bi dɔnni kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ bi sɔrɔ kɛ mɔgɔ ye nka mɔgɔ bɛɛ ka kan donc ni i ye anw ta anw fɛ da tɛ dabama fɛ kunkolo t'a fɛ ɲɛ t'a fɛ a ti miiri a ti kuma mais tɔw fɛ a bɛ kuma a b'anw ka kuma mɛn n'i y'a min bɛ kuma mɛn ko tulo de b'i la anw fɛ tulo t'a la fosi t'a la o ye dabama yɛrɛ o y'anw ka dabama ye o ye farafinw ka dabama ye n'i ko k'i b'a fɔ tubabukan na anw fɛ c'est une énergie donc toute chose qu'il a créée contient une part de cette énergie o énergie de bɛ e la o de bɛ ne na n'o bɔra ne na don min na a bɛ fɔ ne ma ko fure n'o énergie bɔra e yɛrɛ la don min na a bɛ f'i ma ko fure bon o énergie bɛ bɔgɔ la a bɛ jiri la a bɛ kabakuru na a bɛ fɛn bɛɛ la donc farafin b'o fɛnw de ta ka fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ énergie ba kelen ye ka sɔrɔ k'o ci énergie ba yɛrɛ ma énergie ba bɛ fɛn min na n'o ye dabama yɛrɛ ye k'a ka ci don da o k'a kɛlɛ ka ci lase bɛɛ n'i ka faamuya cogo don lagosili tɛ mais ɲɛfɔbaliya de don e kun tɛ nin dɔn a la o ayi ne bɛ nin dɔn mais voilà ala ko jɛnɛ tɛ miiri min ye ne ka tiɲɛ tout ce que l'homme crée comme quoi k'a fɔ k'i bɛ fɛn wɛrɛ deli ne yɛrɛ fɛ l'homme est puissant sur toute chose ala ka dan fɛn bɛɛ la an yɛrɛ puissant ne ni nin bɛɛ bon ni ne boli ye ne tɛ ka kuma kan ayi e tɛ se ka kuma oui mais an bɛ kuma la surunya waati korona kojugu mais moi c'est pas pour aider le professeur ni pour aider la religion musulmane ou être attention je comprends très bien non j'arrive ou être du côté de l'africanité même c'est toi tu dis que l'homme est puissant mais l'homme passe par l'homme pour atteindre Dieu mais l'Africain en fait l'Africain comme il l'a si bien dit passe par un objet pour avoir Dieu. Toi tu dis que l'homme allez quand même le temps on bet dankuna ouais on bet dankuna amaboy folo amaboy awa kambe doko na la sona ni koy danso tonton Lamini abara ko nyumanke tonton Lamini abara ko nyumanke tonton Lamini Lamini